Alabaaw kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon a ye a yira k'a fɔ cɛkulu min bɛ yen waati tɛmɛnen na n'olu tun ye wulikajɔ kɛ Ala ma ɲinɛla Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga nɔfɛ ni a jɛkulu tɔgɔ nana da k'a fɔ Mouvement du 5 juin M5 RFP yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛyaw kɔni caman bɛ yen nin waati in na jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu min yɛrɛ bɛ n'u b'a wele k'a fɔ an ko Mali dɔrɔn kulu in yɛrɛ tɔnden dɔ bɛ yen ko Madame Si Kadiatou Sow a yɛrɛla k'a fɔ bi ta kɔ bi ta ɲɛ ale kɔni ye a ka baaraɲɔgɔnw kɔni sɛmɛ M5 RFP u ka kolatigɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko comité stratégique ka sababuya kɛ mun ye Madame Si Kadiatou Sow a yɛrɛla k'a fɔ a ye dantigɛli dɔw kɛ kunnafoni nasiraw yɛrɛ fɛ M5 RFP a kolatigɛ yɔrɔ min bɛ yen ni o ye a comité stratégique ye a y'a jira k'a fɔ k'o bɛ ka taa taasira min kɔni fɛ ale ma o faamuya cogoya si la sabu n'i ye jateminɛ kɛ kabiri waati jan nin kolatigɛ yɔrɔ min bɛ M5 RFP yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye a comité stratégique ye waati tɛmɛnenw na a ɲɛmaya tun bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga de bolo nka kabiri ale sugandira ka kɛ jamana yɛrɛ minisiri ɲɛmaa ye a yɛrɛla k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o baaraw kɔni kan ka kɛ ale kɔni sen kan ka bɔ M5 a ɲɛmaya kolatigɛ yɔrɔ o ɲɛmaya kɔni na nka an bɛ waati min na i ko sisan kow kɔni ɲagaminen don jɛkulu min bɛ nin kulu in yɛrɛ kɔnɔ n'o o ye an ko Mali dɔrɔn ye ka kɛɲɛ ni alamisa ye juin kalo tile 2 san 2022 nin kulu kɔfɔlen kɔni nana kunnafoni dɔw furubaya ka yira k'a fɔ min ye an ko Mali dɔrɔn ye olu kɔni sen bɛ na sumaya comité stratégique a baaraɲɔgɔnyaw kɔni nin ye a ɲɔngirilen ye olu yɛrɛ kɔni fɛ nka dɔ la sa u na to M5 RFP yɛrɛ kɔni kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la ko maa min bɛ yen ni o b'a wele k'a fɔ Madame Si Kadiatou Sow waati tɛmɛnen in na min ye premier ministre min bɛ yen bi n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ye ale sugandilen ko ka kɛ jamana yɛrɛ minisiri ɲɛmaa ye Madame Si Kadiatou Sow ale de sugandila ka kɛ nin kulu in yɛrɛ ni o ye a kolatigɛ yɔrɔ ye comité stratégique yanni waati cɛ a ka ɲɛmayaw kɔni nun don o kɔfɛ Madame Si Kadiatou Sow ale kɔni nana kunnafoni kɔni furubaya k'a fɔ nin tɔn in yɛrɛ yanni waati cɛ ɲɛmaya min dilen don ale ma ale kɔni ye a bila ale sen tɛna don o la cogoya si la sabu ka a sababuya kɛ ale kɔni ta kɛra musanin ta ye kɔmɔ ye nka ni kɔmɔ bɔra musanin b'i dogo wa kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ Madame Si Kadiatou Sow ye nin waati minnu kɛ M5 RFP a kolatigɛ yɔrɔ yɛrɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ jateba yɛrɛ tun tɛ a kan n'a ye kuma minnu fɔ tuma dɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲɛmaya de don a ka ɲɛmaya in o jɔyɔrɔ foyi tun tɛ ale yɛrɛ kan o waati la o de hukumu kɔnɔ Madame Si Kadiatou Sow a kɔni nana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nin ɲɛmaya min bɛ yen n'a bɛ ale bolo tɔgɔ la k'i sen bɔ a la pewu o de hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2022 an ko Mali u nana kunnafoni dɔw furubaya bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ min bɛ perepelatigɛw yɛrɛ di ka yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ olu ye M5 RFP a tɔnden ye wa a kolatigɛyɔrɔ min bɛ yen ni o ye a comité stratégique o y'o maa fana ye olu ye laɲini kɔni kɛ min b'a to fanganatɛmɛ fanga a jatew ka se ka bɔ mun de ɲɛna mun de ma ɲɛ perepelatigɛw o ka se ka di M5 RFP a tɔndenw ma olu tun ye kungilanna minnu ta yala o ni fanganatɛfama a ɲɛwa bɛ cogo di nin tun kɛra laɲini ye ka ɲɛsin M5 a ɲɛmaaw kɔni ma nka a nana kɛ sa o ko kɔni kumaw nana caya kosɛbɛ an ko Mali u ko ka kɛɲɛ ni M5 RFP u ka san fila ɲɛnajɛ min bɛ kɛ waati ni waati o kɔni bolodalen bɛ ka bɛn ni dimanche don ye juin kalo tile 5 san 2022 u ko tiɲɛ don nka o baara in a bɛna kɛ hukumu kɔnɔ hukumu min ni gɛlɛyaba de bɛ M5 RFP yɛrɛ kɔnɔna na sabu an bɛ waati min na i ko sisan M5 RFP e ko a ma tila wa laɲini min tun fɔra k'o ka se ka sabati yala maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka laɲini yɛrɛ a sabatira wa fede wuruti min tun taara min bɛ se ka yɛlɛmabaw don Mali yɛrɛ kɔnɔna na yala M5 RFP a ɲɛmaa min bɛ yen minisiri ɲɛmaa la bi a sera ka i dɔgɔ don o kow la wa nin bɛɛ kɔni kelen don gɛlɛyaba ye an bɛ waati min na i ko sisan o de hukumu kɔnɔ plateforme an ko Mali dɔrɔn u ko olu bɛ maaw kɔni hakili lajigi k'a fɔ waati tɛmɛnenw na olu tun ye kunnafoni dɔw furubaya u bɛ fɛn wele faransikan na ko déclaration liminaire numéro 11 comité stratégique du M5 RFP min yɛrɛ kɛra ka bɛn ni décembre kalo o tile 20 san 2020 waati M5 RFP tun ye a yira k'a fɔ min ye olu yɛrɛ ka baara tacogo ɲumanw ye u tun ye perepelatigɛw di laɲiniba minnu tun bɛ M5 RFP la u tun ye olu kɛ gafe ye k'o furubaya dunuya bɛɛ lajɛlen nana bɔ o kalama wa u tun y'a yira malidenw yɛrɛ la koyi k'u bɛna fanganatɛmɛ fanga olu kɔni fɛ a kan ka kɛ fɛn ye fɛn min ni yɛlɛmabaw bɛna don kununko fanga taabolo ani bi fanga taabolo la u bɛ fɛn wele faransikan na ko transition de rupture o de hukumu kɔnɔ M5 RFP a comité stratégique u nana kunnafoni dɔw furubaya ka kɛɲɛ ni avril kalo san 2021 waati u nana laɲiniba 10 ɲɔgɔn bɔ ka bin ani waleya 17 bɔɲɔgɔnko k'o jira diɲɛmaw la
min b'a to olu ka baaraw min b'a yira maaw la k'u ka baaraw bena kɛ nin hukumu yɛrɛ kɔnɔna na. O kɔfɛ ka kɛɲɛ ni juin kalo san 2021 olu yɛrɛ ka tɔn min be ni o ye M5 RFP a kolatigɛyɔrɔ ni o komite stratégique ye ɲɛmaya nana sugandi ka bɔ o la o kɛ jamana yɛrɛ a minisiri ɲɛma ye. Olu yɛrɛ ka jateya la nin ko nin kɛra jigisɛmɛba ye olu kan. Olu yɛrɛ fɛ nin ko nin ye a sɔrɔlen ye sa nka u ka lakalili la u ko maliden fan caman bi yɛrɛ ɲininka bi u tun ye laɲini minnu fɔ yala laɲini ninnu taara sira jumɛnw de fɛ sabu waati tɛmɛnenw na maliden minnu tun sigilen bɛ jamana kɔ kan ni o ye diaspora ye olu bɛɛ ye wulikajɔ kɛ min b'a to nin jɛkulu in a bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogoya min na nka a nana kɛ bi jɛkulu in kɔni farafaralen don u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ la kulu min bɛ yen n'u y'a wele k'a fɔ an ko mali dɔrɔn olu kɛn bɛ bi k'u ka dusumakasa yira o hakililajigila min ye semasi ye ale yɛrɛ coordinateur ni o ye isa kawujimi ye ale tun ye dama suɲɛ k'a kɔrɔfɔw bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ M5 kɔni su donna a ka kuma banna pewu e ko nin dɔ la a tɛna tiɲɛ di o ma kofɔlen yɛlɛma wa sabu jɛkulu min bɛ yen n'u y'a wele k'a fɔ ko MK ni o ye Sekumari Siso ale ka jɛkulu ye olu fana cɛla bi gɛlɛyabaw de bɛ yen a na kɛ k'a fɔ olu fana ka tɔnw kɔni tilalen bɛ fila ye an bɛ waati min na i ko sisan o kɔfɛ Kawral International ale fana ye maa ye maa min ni jama bɛ a nɔfɛ kosɛbɛ ale fana ka kulu o fana kɛn bɛ bi taabolo wɛrɛ ye M5 kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnenw na olu yɛrɛ tun ye sigikafɔ dɔ kɛ kunnafonidilaw kɛrɛfɛ k'u ka hakilinaw fɔ M5 taabolo la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa ko nin b'i yɛrɛ ɲininka yala M5 RFP a tun ye min fɔ jamana kɔnɔdenw ye k'u bɛna yɛlɛma minnu don jamana kɔnɔ o tun ye kuma sogokanw de wa wala o tun ye mun de ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon. An lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant ye a yira k'a fɔ min ye gesedalaw tɔgɔla parti min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko RPM Ala ma ɲinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale tɔgɔla parti yɛrɛ tun don kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ min ye an ka camancɛ kiri min bɛ yen ni o ye cour d'appel ye olu kɔni nana laɲini kɛ ka wulili kɛ yamaruya min tun dilen bɛ bureau national yɛrɛ ma RPM yɛrɛ kɔnɔna na k'o dan sira la an bɛ waati min na i ko sisan nka a yira la k'a fɔ nin waati in yɛrɛ la maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka Boubacar Tireta ani Maître Babɛr Gando yala nin ma kɛ kulu fila ye bi olu n'u nɔfɛmɔgɔw RPM yɛrɛ kɔnɔna na wa kɛɲɛ sa jɛkulu dɔw kɔni tun sigira sen kan u bɛ jɛkulu in wele ko collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs du rassemblement pour le Mali nin ye jɛkulu ye jɛkulu min n'u farala ɲɔgɔn kan min b'a to RPM yɛrɛ a sariya kisɛw olu bɛ se ka latanga cogoya min na wa maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ni jɛkulu in ɲɛmaya kelen bɛ bi ka ta ka di Maître Babɛr Gando de ma ale yɛrɛ ni a nɔfɛmɔgɔw caman bɛ a kɔnɔna na i n'a fɔ ko Mamadu Jarasuba i n'a fɔ Musa Temine i n'a fɔ Saliya Togola ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw a yirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni alamisa tɛmɛnen ye mɛ juin kalo tile 2 san 2022 u yɛrɛ jabala min bɛ yen sigida 4nan na u ye kunnafonidi cari kɛ ka kɛɲɛ ni kiiritigɛlamɔgɔw olu kelen ko k'u ka jaabi yɛrɛ bin u ye a yira k'a fɔ olu ka nin kolo in u b'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ Boubacar Tireta olu kɔni tɛ a lakodɔn tuguni k'a fɔ ko RPM a ɲɛmaa yɛrɛ don an bɛ waati min na i ko sisan wa u ye a yira k'a fɔ u bɛna kulu dɔw sigi a dɔ la sa hali ni kulu in bɛna kɛ kulu fila de ye u bɛ fɛn wele faransikan na ko la mise en place d'une commission d'une coordination issue de deux clans pour la direction conduite du parti u y'a yira k'a fɔ coordination fila de bɛna sɔn ka i yɛrɛ sɔrɔ parti yɛrɛ a kɔnɔna na min ye Boubacar Tireta ani Maître Babɛr Gando ye ka kɛɲɛ ni Dawuda Sangare ale ka fasiri ye a ko kiiribondaso min bɛ yen ni o ye camancɛ kiiribondaso ye o kɛlen ko k'a ka kunnafoni yɛrɛ jaabi kɔni bɔ ka bin ka bɛn ni juin kalo o tile gale Babɛr Gando n'a ɲɛfɛmaw ani dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tireta n'a nɔfɛmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ la nka a yirala k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ ka lakali la a ko nin kun ye dabalibanko ye sabu waati tɛmɛnenw na Maître Babɛr Gando ale de tun ye RPM a kolatigɛba ye u bɛ fɛn wele faransikan na ko secrétaire général du parti o kɔfɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tireta ye ale de ye RPM yɛrɛ a ɲɛmaaba ye nka maa ko nin b'i yɛrɛ ɲininka mun de kɛra sababu ye ka ninnu gɛlɛyaw kɔni sama ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la nka min kɔni diyalen don ka kɛɲɛ kiiri min kɔni kɛra ka bɛn ni marisikalo tile 2 ye san 2000 ani san 22 ni kiiri in yɛrɛ nimoro o ye fu 86 ye min taara sigida a 2nan o tribunal yɛrɛ kɔnɔna na o tun ye laɲini yɛrɛ kɛ ka se ka balili dɔw kɛ comité central o baaraw se ka jɔ cogoya min na ka bɛn min ye desanburu kalo tile 28 tile 29 san 2000 ani san 21 waati la nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye nka a yɛrɛla k'a fɔ ko jateminɛw kɔni tun kɛra k'a fɔ min ye parti yɛrɛ a sigi sariya min bɛ yen ni o ye a article 32 ye
o bɛ perepelatigɛ dɔw yɛrɛ di parti yɛrɛ a kɔngɛrɛw kan ka kɛ kɛcogo mun na yɛlɛma minnu kan ka don a bureau kɔnɔna na nin kɔni ye sariya kisɛw ye parti kɔnɔ nka an bɛ waati min ko sisan a na kɛ sa gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn samasamaw olu kɔni bɛ rpm maw ni ɲɔgɔn cɛ la Bouakari Tereta a n'a nɔfɛmaw Maître Babɛri Gando u n'a nɔfɛmaw olu kɔni kɛn bɛ bi ka ɲɔgɔn sama sama fo kiiri tigilamɔgɔw olu da donna a la k'o kɔni gɛlɛyalen don nka aw bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ a la cogoya min na min ye an ka maaw ye olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ Abdoulaye Kanta a y'an sama seereya min na an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. An ka jɛkulu n'an ko ma collectif pour la défense des acteurs du règlement intérieur n'o y'an ka jɛkulu ye n'an y'o sigi parti yɛrɛ kɔnɔ n'o ye FM kɔnɔna ye walasa an ka sɛbɛn minnu bɛ yen n'o y'an ka bɛnkanw ye olu ka se ka bato cogo min olu bɛ se ka lawaleya cogo min o hukumu kɔnɔ aw b'a dɔn k'a fɔ depuis janvier kalo tɛmɛnen an ye jɛkulu dɔ sigi ka sababuya kɛ an taalen ɲɔgɔn ye min na n'an k'o ma comité central n'o ye parti bolofara fɛn fɛn bɛ yen an ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ palais de la culture la n'o kɛra décembre kalo tɛmɛnen tile 28 ani tile 29 walasa ka se ka kuma parti ka ɲɛnamaya kan ani an ka parti gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye o gɛlɛyaw ka se ka kun sigi olu la je pense que an nalen o ɲɔgɔn ye o la gɛlɛya dɔw fɔra kuma caman fɔra nka a bɛ n'a fɔ jɛgɛ mɔna kan min kan a ma tila o kan parce que kuma minnu yɛrɛ nana fɔ ani kuma kuncɛyɔrɔ la u ye hakilina minnu ta k'a fɔ nin ye bɛnkanw ye an y'a ye k'a fɔ olu fila tɛ taa ɲɔgɔn ye en même temps maaw wele ni hakilina min ye ani baara fana kɛra ni hakilina minnu ye olu fana bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ donc an y'a ye k'a fɔ a bɛ n'a fɔ baara in taabolo kɔnɔ kegunya tun b'a kɔnɔ janfa tun b'a kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ an ye parti kɔnɔden minnu ye anw ka baara parti kɔnɔ anw tɛ se ka sɔn a ma cogoya si la n'o y'a sɔrɔ baara ni sariya tɛ ɲɔgɔn bali u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni baara o baara ka kan ka boloda il faut k'o k'a sɔrɔ an ka sariyaw kɛlɛ don n'o ye an y'a ye k'a fɔ sariyaw sɔsɔra donc o hukumu kɔnɔ janvier kalo min tugura o décembre kalo in na an ye jɛkulu sigi n'o ye collectif ye walasa an y'a ye k'a fɔ sɔsɔli minnu kɛra ka ɲɛsin an ka sɛbɛnw ma o sɔsɔliw an bɛ se ka k'u sigi o la cogo min vraiment an y'a kɛ ni hakilina min ye o tun ye ka ɲɛmɔgɔw k'u lasɔmi an ye lettre de fɔlɔ ci pour que fininɔgɔ minnu bɛ yen an ka se k'a ko an ka du kɔnɔ ka yir'u la k'a fɔ nin yɔrɔ nin yɔrɔ nin yɔrɔ in na vraiment hakilina dɔw taara ani sariya bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ nka yan'o fana ka kɛ réunion minnu tɛmɛna ani conférence yɛrɛ senfɛ o y'a sɔrɔ kuma fɛn fɛn ka kan ka fɔ bɛn ni gɛlɛya bɛ se ka sabati cogo min parti kɔnɔ an y'a fɔ a bɛ n'a fɔ nin hakilina minnu nana u kɔni ka taabolo la a bɛ kɛ cogo o cogo a bɛ kɛ fɛn o fɛn ye parti kɔnɔ f'an ka se k'a waleya bon komi an kɛlen k'u lasomi an y'a ye k'a fɔ hakilina min bɛ ninnu na a bɛ n'a fɔ o ye k'u sinsin u ka sariya sɔsɔli la anw fana ko n'o don komi sariya dɔ bɛ yen n'o b'an bɛɛ sanfɛ an b'a ɲini ka collectif in dilan k'an ka hakilinaw ta ka taa n'a ye sariyasoba la nka a ma kɛ parti propre la dɛ parce que kuma bɛɛ n'olu bɛ kuma komi parti a bɛ ka fɛn fɛn fɔ a ye lettre fɛn fɛn ci a ye hakilina fɛn fɛn ta a ye hakilinaw ma ta réunion na a taara ka salon kɔnɔ groupe dɔ de b'a bolo a bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ k'a ka décision ta o ni anw ye RPM mɔgɔ ne bɛ taa réunion na cadre caman bɛ yen o bɛ taa réunion na nka pourtant a décision fɛn fɛn filɛ ka balancer a si ma ta réunion na nka a b'a sɛbɛn parti tɔgɔ la k'a yira fana k'a fɔ k'an ye parti attaqué an ma parti attaqué Tereta n'a ka clan n'olu bɛ ka parti sariyaw sɔsɔ an y'u de attaqué parti ti Tereta ka clan mɔgɔ parti y'an bɛɛ de n dalen b'a la fana k'a fɔ anw ni militant minnu bɛ terrain kan tin min b'an cɛ deli min b'an cɛ ani ɲɔgɔn bonya min b'an cɛ n dalen b'a la k'a fɔ olu yɛrɛ b'a dɔn tigitigi k'a fɔ n'a fɔra parti tigiya man surun olu la ka tɛmɛ anw kan ne bolo parti y'an bɛɛ de fɛ ye anw b'u fɛ parti a bɛ taabolo min na a b'o kɔnɔ aw y'a ye an m'an da don kɔrɔlenw na dɛ gɛlɛya caman yera parti kɔnɔ kɔrɔlen an ye waati kuma de si kan an bɛ kuma sariya dɔrɔn de parti sariyaw il faut k'an k'o bato donc o de y'a to an taara tribunal la o tribunal je pense que Babɛri bɔra parce que an ye comité tribunal de an sera yen kɔnɔ k'an ka dusuma kasi jira k'a yira k'a fɔ baara dɔ bolodara minnu bɛ sariya sɔsɔ an ka parti kɔnɔ an sera o ma walasa aw k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na an y'a ye réseau bɛɛ ka fɔ k'u gagnera bon en réalité anw ma gagné u ma gagné a waati mun na parce que o waati la décision min b'u taara tribunal y'a yira de k'a fɔ anw minnu ye ser'u ma parce que k'a fɔ ko dɔw ninnu ye parti sariyaw sɔsɔ ko anw ni olu bɛɛ ko bi bi an tɛ se ka kuma parti tɔgɔ la n'an tɛ se ka kuma parti tɔgɔ la ça veut dire que o fana ye décision minnu ta olu tun kan ka annuler o baara tun ma kɛ donc u kɛlen k'o fɔ a bɛ n'a fɔ anw yɛrɛ ye an sera tribunal ma kun min kama u da ma don o kun na tuguni a bɛ fɔ o de ma le fond du dossier u da ma don o la u m'a jugé yɛrɛ a bɛ n'a fɔ e sera ma nin gɛlɛya bɛ yen ne ko n da tɛ se ka don nin kuma in na
parce que ni gɛlɛn vraiment a bɛ cogo min i ka taa ka taa nin fɔ yɔrɔ wɛrɛ i ma kan ka nin fɔ ne fɛ yen a bɛ n'a fɔ n'a ɲɔgɔn donc a yɛrɛ la k'a fɔ en réalité tribunal la communauté la jugement ma kɛ o de la anw fana y'a yira k'a fɔ communauté ka kuma in tɔ k'a jɛ don parce que n'aw y'a jateminɛ n'aw ko anw minnu ye PPR mɔgɔw ye anw ye plainte kɛ aw y'a yira k'a fɔ an ka mandat banna depuis 2019 donc yamaruya ti anw bolo an ka kuma PPR tɔgɔ la minnu fana ye décision ta PPR tɔgɔ la 2019 kana bila bila ça veut dire que yamaruya t'olu fana bolo ka décision kan anw dun sera anw yɛrɛ k'a fɔ u ye décision minnu ta 2019 kɔfɛ o bɛ sariya sɔsɔ donc aw ka kan k'a fɔ de décision fɛn fɛn tara 2019 kɔfɛ a bɛɛ fu k'a sababuya kɛ aw wo olu wo en réalité aw si yamaruyalen tɛ ka kuma parti tɔgɔ nka komi o baara ma kɛ an sera cour d'appel la donc cour d'appel ka jaabi o de binna kunu donc o jaabi de y'a yira k'a fɔ baara min kɛra commune 2 la n'olu y'a yira k'a fɔ olu anw yamaruyalen tɛ ka kuma parti tɔgɔ la u y'a yira k'a fɔ o kuma in tɛ tiɲɛ u y'a yira k'a fɔ an yamaruyalen don ka kuma parti tɔgɔ la o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye u k'an sera commune 2 tribunal la kun min kama n'o ma juge o jugement in olu seginna k'a kɛ u kɛlen ka jugement in kɛ u ye jateminɛ kɛ u y'a ye k'a fɔ tiɲɛ b'anw bolo tiɲɛ b'an bolo o sababuya la u y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye min kɛra 28 ni 29 décembre n'an k'o ma comité central ko fɛn fɛn tara n'o ye bɛnkan ye u y'a yira k'a fɔ o bɛɛ binna ji la filanan ye mun ye u y'a yira k'a fɔ o ɲɔgɔn ye sen fɛ fanga kura minnu tara ka kalifa tere la ka se ka dɔ fara a ka président fanga kan u y'a yira fana k'a fɔ k'o bɛɛ binna ji la u y'a yira fana k'a fɔ birosoba min bɛ yen n'a bɛ ka kuma parti tɔgɔ la bi u ko birosoba in parce que an ka sariya kisɛ dɔ bɛ yen n'o ye 32 article 32 u y'a yira k'a fɔ o sariya kisɛ yɛrɛ c'est à dire an tɛ se ka bɔ o kɔnɔ donc bi tɛmɛnen kɔ parti birosoba u y'a yira k'a fɔ k'o ka walan sɛbɛnna k'a kɛɲɛ sariya bolo kisɛ 32 ma n'o ko an ka mandat ye san 3 de ni san 3 banna biro kura de bɛ sigi bon o san 3 de banna le 23 octobre 2019 o dati la ka na bila bi la o b'a yira k'a fɔ baara minnu kɛra franchement nin si ma kɛ sariya kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔ n'u y'a yira k'a fɔ a ka recommandation spéciale n'o ye fangakura ye a ka candidature fana o y'a yira k'a fɔ candidature min tara k'a fɔ Tireta ye parti candidat o fana binna ci la donc bi bi la a bɛna fɔ an ni sariya foyi de décision foyi de ma bɔ comité central de réunion na fɛn fɛn kun tara yen a bɛɛ fu o hukumu de kɔnɔ Babɛr y'a yira k'a fɔ an t'a kɛ ni waso ye anw ka miiriya ye min ye parti bɛ se ka jɛ ka kɛ parti ba kelen ye cogo min fanga bɛ se ka kɛ parti la cogo min e bɛ fɛ fɛn min ka ɲɛ n'i y'o tiɲɛ sini hali ni o dir'e ma a bɛ ɲɛ wa a ti ɲɛ fɛn tiɲɛnen o man d'an ye anw bɛ fɛ de parti ka to ba la parti ka fanga sɔrɔ parti ka fara ɲɔgɔn kan ni fɛn min kɛ k'a ka kɛ ni jama ka bɛnkan ye maa si kana bila parti sanfɛ ka fɔ min ka di o de bɛ kɛ o de y'an ka hakili o de y'an ka taabolo ye bi bi in na comité minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye RFM ye comité bɛɛ y'an ka comité ye sous-section fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ y'an ka sous-section ye section minnu bɛ yen an y'a fɔ cogo min a bɛɛ y'an ka section ye nka o t'a bali ni section min sigi cogo man ɲi an bɛ tila ka segin k'a lajɛ k'a sababuya kɛ waati min anw bɛ nin kɛlɛ in na olu bolila ka taa région kɔnɔ ka taa section sigi u tatɔ la a fɔlɔ ye ko organisation min dilan u t'a fɔ an ye normalement secrétaire général foyi ma kan ka k'a ɲɛnama secrétaire organisation foyi tɛ k'a ɲɛnama ne yɛrɛ ye jeunesse président ye jeune minnu bɛ taa délégation nɔfɛ pour que ka taa renouvellement kɛ ne de ka kan ka jeunes bɔgɔti mais a baara daminɛnen ka na bila bi la u m'u sarama siɲɛ kelen u bɛ organisation dilan an t'a kalama o bɛ mission wuli an t'a kalama a ma kɛ réunion senfɛ foyi olu bolo an ka nin to nin kɛlɛ in na sani u ka tila kɛlɛ la an ka section bɛɛ o fɛn tɛ o anw bolo anw kɛlen ka lettre in kɛ k'a ɲɛsin tribunal ma ni ɲɛmɔgɔ ɲumanw don a fɔlɔfɔlɔ ye min ye u b'a ɲini fɔlɔ an ka bɛn walasa an ka taa ka baara kɛ terrain kan an ka yira militants na k'a fɔ an bɛnnen don an bɛɛ bɛ don da kelen kan an bɛ bɔ da kelen fɛ nka bi u t'a fɔ ye dɛ hali ni mɔgɔ 2 de don u t'o diyagoya tin section kunna pour que congrès la u ka se k'a fɔ ko majorité b'u bolo donc nin décision in na bi tɛmɛnen kɔ a yirala k'a fɔ PPR tɛ yen d'abord hali an ka se nin décision yɛrɛ ma u ye baara fɛn fɛn kɛ n'o baara ma kɛ bɛn ni gɛlɛya kɔnɔ a baara bɛɛ fɔ an tɛna jɛn n'a ye u ye section fɛn fɛn sigi k'a sɔrɔ parce que an bɛna an sigi de komi sisan taabolo kura de bɛna ta tere la ka dilan a n'an ka jɛkulu n'o ye parti ka ɲɛtaga jɛkulu ye an bɛna an sigi ka coordination dɔ sigi an bɛna baara kɛ section kan kelen kelen k'a lajɛ jumɛn bɛ sariya sɔsɔ jumɛn tɛ sariya sɔsɔ jumɛn sigira ka ɲɛ jumɛn ma sigi ka ɲɛ o senfɛ minnu tora n'u ka kan ka renouveler an b'o baara tɔ lase an bɛ sɔrɔ ka bɛn a kan congrès bɛ kɛ waati jumɛn an bɛ bɛn o kan o la bɛɛ bɛ baara kɛ o la n'an bɔra congrès la o b'a sɔrɔ an ye parti sɔrɔ parti min an bɛ se k'a fɔ ni kura donna la parti min ni joli kura don donc o de y'an hakilina ye an bɔra justice ko min na sisan n'olu y'a yɛrɛ k'a fɔ jo b'an bolo o jo in n'i y'a jateminɛ jo dira an ma
en même temps décision minnu taara o b'a to bi tɛmɛnen kɔ an ka kan k'an ta n'an bila dɔn politique sira kan an ka kan k'an ta n'an bila dɔn justice fana sira kan donc o ta n'u bilalen o bɛ kuma mun kan a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an bɔra comité central min na bi tɛmɛnen kɔ o comité central de décision bɛ fɛn fɛn ta bɛɛ wu a filanan ye mun ye Teresa ka candidature n'o ye RPM candidat ye bi bi a b'a bila u kunna k'a fɔ candidature RPM bolo an hakili ma taa candidature ko la fɔlɔ an bɛna baaraw kɛ k'an ka parti dilan fɔlɔ n'o kɛra ni candidature ko kuma min kɛ an bɛ sɔrɔ ka kuma kɛ a sabanan ye mun ye k'a jira k'a fɔ BPN o walan sɛbɛnna pewu BPN tɛ yen sisan ni min bɛ kɛ an bɛɛ ka dama ka kan n'a ka taa ne ye sisan ne bɛ Teresa wele k'a fɔ a ka di an ka ɲɔgɔn ye karisa min fɛ an ka ɲɔgɔn ye an ka bɛn an bɛ a kɛ cogo di président tɛ yen BPN mɔgɔ tɛ yen vice président tɛ yen o tɛmɛnen fana kɔ mɔgɔ si tɛ yen bi k'i bɛ fɛn signé parti tɔgɔ la ni min ye min signé i y'a kɛ ka a bɛ n'a fɔ i k'i disi da fanga disi la n'o ye justice ye a bɛ n'a fɔ i ka justice de défier an bɛ ɲɔgɔn dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn tiɲɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn nka dan dɔw bɛ yen damatɛmɛ wale ko dɔw bɛ yen an b'o dabila parce que ne ye dan sɔrɔ dan min sɔrɔ an k'an jija an kana dan sɔrɔ o bɔlen kɔ anw fɛn fɛn bɛ parti kɔnɔ an bɛɛ dama ka kan militant an bɛɛ militant de ye k'o bɔlen kɔ ni kɛlɛ in bɛ bureausoba parti de kɔnɔ a kɛlɛ in c'est vrai k'o bɛ k'a ɲini ka jeune dɔw ni muso dɔw sen don a la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin décision in taara ka ɲɛsin parti soba de ma bon an n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ parti jeunesse ni muso kunda fana mais olu bɛɛ pour le moment an ma se tribunal la o la o gɛlɛyaw fana anw bolo o ti koba ye parce que dɔw de b'a ɲini dɔrɔn ka dɔw monter yɔrɔ la olu ti koba ye n'a waati sera ni ko bɛ ɲɛnabɔ waati min bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. ko n'anw mana lamɛnbaa caman sigi bɛ n'anw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. an lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni Nɛnɛ ka bi sɔgɔmada in na bɔli ye a y'a jira k'a fɔ min ye lakanabaliya ye nasira ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sigidugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Kayi minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin adamadenw ma ni o ye humanitaires ye dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin maaw ma a yirala k'a fɔ olu maa saba bɔɲɔgɔnko olu kɔni nana bɔnɛ u ni na kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye yɛlɛmani sira yɛrɛ ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko Kurawuruzi o maa fila bɔɲɔgɔnko ani ONG Amasa Afrique Verte o maa kelen bɔɲɔgɔnko ninnu kɔni bɛɛ nana bɔnɛ u ni na ka kɛɲɛ ni juin kalo tile kale san 2022 ka bɛn ni nɛgɛ kaɲɛ 18 waati ye min ye yɛlɛmani yɛrɛ ani dugu furancɛla dugu min n'u b'a wele k'a fɔ ko Medina kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ a ko Kurawuruzi maa fila bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna ninnu yɛrɛ tun bɛ taama de la taama min ni u tun bɛ ka taa ka ɲɛsin dugu ma dugu min n'u b'a wele k'a fɔ ko Kusane a yirala k'a fɔ ko u maa 4 bɔɲɔgɔnko de tun bɛ bolifɛn yɛrɛ kɔnɔna na waleya cɛjugu kɛbaw olu tun bɛ moto de la kelen kɔ ka nin mobili in kɔni natɔ ye u ye mugu de fili kisɛ de ci mobili in na a yirala k'a fɔ nɔgɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na maa fila bɔɲɔgɔnko kɔni nana bɔnɛ u ni na o kɔfɛ min ye maa kelen bɔɲɔgɔnko o kɔni nana jogicogo fitinin na maa mun kɔni bɔnɛna u ni na kelen ye mobili yɛrɛ boliba ye ani Senegalika den kelen ale yɛrɛ bɛ baara kɛ Kurawuruzi yɛrɛ la o waati kelen na a yirala k'a fɔ min ye ONG Amasa Afrique Verte olu fana tun bɛ ka bɔ yɛlɛmali mara yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin tiɲɛnikɛla jɛkulu ninnu u ye mugu yɛrɛ wuli ninnu fana ka bolifɛn na a kɛra sababu ye maa kelen bɔɲɔgɔnko nana bɔnɛ ni maa kofɔlen ninnu fana cɛla ni ale yɛrɛ tun ye u ka ɲɛmaa ye Kayi yɛrɛ kɔnɔ n'u b'a wele faransikan na ko chef d'antenne de Kayi nin waleya in kelen kɔ sa maa tɔ minnu tun bɛ bolifɛn kɔnɔ olu kɔni ye duru yɛrɛ don fiɲɛ la nin tiɲɛnikɛla jɛkulu kɔni nana ka na mobili ninnu kɔnɔnaw de f'u ye sa ani maa minnu tun bɛ mobili kɔnɔ u bololafɛn minnu tun bɛ yen nafolomafɛnw na ani mɔgɔɲɛfɛnw na u kɔni nana nin bɛɛ lajɛlen ta sa ka taa n'a ye wa u ma dan o dɔrɔn ma koyi a yirala k'a fɔ hali Kurawuruzi yɛrɛ ka mobili min tun bɛ yen u y'o yɛrɛ fana ta ka tɛmɛ ni a ye ka kɛɲɛ ni tarata tɛmɛnen ye nɛgɛ kanɲɛ 15 min ye Kayi gouverneur ye ni o ye colonel Musa Sumare ye ale yɛrɛ nana ni maa kofɔlɔ minnu fatura ka n'u su lajɛ ka ye lopitaliba yɛrɛ la k'a ka foli yɛrɛ ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlɔ ninnu somaw ma ka tila ka duwawu ta ka ɲɛsin u ma kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye Kayi yɛrɛ fanfɛla ye nin bingani wale ninnu kɔni bɛ ka caya nin waati ninnu na kosɛbɛ hakililajigi la dɔgɔkunjan tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko mobili 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni nana attaqué yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ ko BK commune de Bankasi ma a yirala k'a fɔ ko maa si kɔni ma bɔnɛ a nin na o attaque senfɛ nka a yirala k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw
u kɔni kɛra sababu ye ka mobili ninnu najɔ ka mɔmɔli kɛ maa minnu bɛ mobili ninnu kɔnɔ k'u bolola nafolow an'u bololafɛnw magoɲɛfɛnw olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni a ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. an laban haribi min ye siraba yɛrɛ kunkanko ye a yirala k'a fɔ gabakɔrɔ dura accident dɔw kɔni kɛra camion kelen ani suta mobili n'u b'a wele k'a fɔ ko corbillard olu kɔni nana se ɲɔgɔn ma a kɛra sababu ye maa kelen kɔni nana bɔnɛ u nin na kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ a ko nin baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye juin kalo tile 2 san 2022 ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲa 17 ye kulukoro yɛrɛ a sira yɛrɛ fɛ sira min bɛ taa gabakɔrɔ dura la a yirala k'a fɔ min ye cɛncɛnta bɛnni minnu bɛ yen ni o ye camion bɛnniw ye ale kɔni ni suta mobili corbillard olu kɔni sera ɲɔgɔn ma a yɛrɛ yirala k'a fɔ ko corbillard ni a tun segintɔ de don ka bɔ janaja yɛrɛ kɛnɛ ka kaburudon yɛrɛ la nin siraba ka kansara in senfɛ kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko maa 12 bɔɲɔgɔnko kɔni jokina nin ko in na nka olu fɛ sa maa kelen kɔni nana bɔnɛ a nin na ka kɛɲɛ ni an ka fɛntigilaka minnu bɛ yen ni o ye ji ni kasaraw yɛrɛ olu dugabaw ye n'olu sigilen bɛ kulukoro yɛrɛ mara kɔnɔna na olu kɔni ma ko bila da girindala u ye wulikajɔw kɛ ka ni maa joginw ni furu yɛrɛ ta ka taa n'u ye Bamakɔ yɛrɛ lopitaliba min bɛ yen n'u b'a wele ko hôpital Gabriel Touré kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana. an lamɛnbaaw indépendant ye a yira k'a fɔ bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ URD ale yɛrɛ parti kɔnɔna bi daga wulilen dɔ yen fana na sɔngalan tɛ ka ye cogoya si la u yɛrɛ ka parti ɲɛmaa min bɛ yen bi ni o ye professeur Saliku Sanogo ye ale ye kunnafoni dɔw forobaya ka kɛɲɛ min ye URD olu ka san 19 o baloli nin ye o selen Saliku Sanogo a ko ale kɔni bɛ min fɔ maa minnu bɛ bi janga walaki ni panga puruti la kuma caman lagosili kunnafoni jugu k'o cari diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin olu tɔgɔla parti yɛrɛ ma wa olu kɔni fɛ o kɔni ye kuma mugu gansanw de wa olu tɛ nin tigilamɔgɔ ninnu yɛrɛ jaabi yɛrɛ kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ hakililajigila k'a daminɛ juin kalo tile gale san 2000 ani san 3 ka na bila juillet kalo o tile gale san 2000 ani san 22 nin bɛ jate i n'a fɔ san 19 bolodiɲɔgɔnma a tɔn min bɛ yen ni o ye Union pour la République et la Démocratie ala ma ɲinɛna Sumayila Sise ale tɔgɔla parti la Sumayila Sise min ni ale nana ta waati dɔw la tiɲɛnikɛ jɛkuluw yɛrɛ fɛ ka tunu ni a ye o kɛra sababu ye ale yɛrɛ ka sayaw nana sababuya bɔ o ko ninnu na o de kumu kɔnɔ URD u ka san 19 ɲɛnamaya yɛrɛ senfɛ min ye u ka ɲɛma min bɛ yen yanni waati cɛ n'u b'a wele faransikan na ko président par intérim a ye kunnafoni dɔw forobaya ka ɲɛsin URD a tɔndenw ma a cɛman a n'a musomanw a k'u ka sabati u ka sabali URD ye parti min ni bolodiɲɔgɔnma tɔn don wa kuma minnu bɛ bi dugudugumakanw na lagosili la burujali la kunnafoni jugu carili la ka ɲɛsin olu tɔgɔla parti yɛrɛma wa a tɛna olu saliya cogoya si la ka b'u ka baara ma hakilina minnu b'u la kungilela minnu b'u la u b'o kɛlɛ kɛ fɔɔ ka taa se u ka hakilinaw a sabatili ma cogoya min na ka kɛɲɛ ni Dawuda Sangare ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye URD yɛrɛ a ɲɛmaya fɔlɔ min bɛ yen bi Sumayila Sise yɛrɛ kɔfɛ ni o ye professeur Saliku Sanogo ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ san 19 la hali ni adamaden yɛrɛ don n'a ye san 19 sɔrɔ u b'a yira k'a fɔ k'a kɛra baliku ye ka kɛɲɛ ni waati gɛlɛn minnu tɛmɛna parti yɛrɛ kɔnɔna na o kɔni kɛra misaliyaba ye olu yɛrɛ fɛ nka k'a bɛ miiri ni tasi ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka parti ɲɛmaa ma n'o ye Sumayila Sise ye nin waati in na ni ala y'a ka miniji yɛrɛ dɔgɔya wa k'u bɛ dugawu kɛ Sumayila Sise ye o kɔfɛ a ko ale dusukun kɔni kamikannen don Sumayila Sise banni waati jama kɛ parti yɛrɛ nana gɛlɛyaw sɔrɔ gɛlɛya min n'a kɛra sababu ye ni parti kɔnɔnamaw ko ni dusukun nana fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ a nana wolofɛnɛ fɛn min n'u kɔni ye taamaw kɔni ta ka ɲɛsin min b'a to bɛnkanw olu bɛ se ka sabati cogoya min na wa laɲini yɛrɛ tun kɛra waati tɛmɛnenw na maa dɔw sɔrɔla parti kɔnɔna na olu tun ye laɲini dɔw kɛ k'o ka parti denw wele Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka ba dɔ kɛ u bɛ fɛn wele faransikan na conférence nationale extraordinaire wa o yɛrɛ kɔfɛ fɛnɛ maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔla parti kɔnɔ minnu tun ye hali congrès extraordinaire fɛnɛ laɲini ko ka se ka o kɛ parti kɔnɔna na min ye professeur Saliku Sanogo ye ale ko nin hakilina ni kungilenna minnu tun bɛ maaw la ale kɔni dabali banna sabu a caman kɔni ka laɲini ye min b'a to cɛbɔw kɔni nata la olu bɛ se ka maaw kɔni sɔrɔ maa minnu bɛ kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata o nata la
laɲini foyi tun tɛ nin maakofɔlen ninnu caman na ni nin dɔrɔn tɛ k'a sɔrɔ a ko maa min kan ka parti yɛrɛ ɲɛmaya ta olu perepelatigɛw kɔni bɛ parti sariya kisɛw yɛrɛ kɔnɔna na min ni sɔsɔli t'a la cogoya si la professeur Salihu Sanogo a ko URD a kɛlen ko k'a ka congrès yɛrɛ kɛ san 2019 décembre kalo la a ko mun de b'a to tuguni ko URD bɛ t'i yɛrɛ bila congrès extraordinaire la tuguni ale kɔni ma faamuyaw sɔrɔ la walayi ni foyi tɛ o congrès yɛrɛ organiser bagaw la k'a fɔ ko ka président dɔ kɔni sigi URD kunna professeur Salihu Sanogo y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan olu kɔni ma o ɲɛci ye cogoya si la parti yɛrɛ kɔnɔna na hali bi professeur Salihu Sanogo a ye a ka kinikini yɛrɛ ta ka ɲɛsin laɲiniba min tun taara ka ɲɛsin commission nationale min bɛ parti yɛrɛ kɔnɔna na n'u b'a wele faransikan na ko la commission nationale de conciliation et d'arbitrage du parti olu ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛnkan kɔni ma se ka sɔrɔ parti kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya si la jango min ye parti président d'honneur ye n'o ye professeur Yunusu Ture ye ani Banjugu Bija Dukure a ma ɲa min ko ni ma kofɔlen ninnu kɔni nana congrès yɛrɛ sigi sen kan ka parti yɛrɛ to waati la waati min n'a gɛlɛyara kosɛbɛ parti ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na professeur Salihu Sanogo a ye a yira k'a fɔ URD tɔndenw a cɛmaw a n'a musomaw URD kanubaw a ko a b'a f'u ɲɛna tiɲɛ don gɛlɛyaw kɔni bɛ URD kɔnɔ an bɛ waati min na i ko sisan nka u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen ye o de b'a to nin gɛlɛya ninnu kɔni bɛ se ka wuli ka bɔ parti yɛrɛ kan wa a ko a b'a f'u ye u ye wulikajɔ min ta ka ɲɛsin parti yɛrɛ ma n'a a wolola décembre kalo san 2019 ni congrès nana kɛ olu kɔni fɛ bi hali bi u ka to o dɛmɛ ni o dɛmɛ kan min b'a to parti ni n'o ye Sumayila Sise tɔgɔla parti ye a bɛ se ka ɲɛnamaya cogoya min na a jɔlen bɛ se ka to cogoya min na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Nyataga yo aw nale jama bɛ sewara namana adeɲanabɔ. hali bi kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan min ye jɛnɛ yɛrɛ a cercle ye a yirala k'a fɔ cɛnikɛli jɛkuluw olu kɔni kɛn bɛ bi ka taa folon balani de don dugu jukɔrɔ min b'a to maa o maa n'i sen dara nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kan i na bɔnɛ i nin na kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan maa 5 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛna u nin na ka fara maa 2 bɔɲɔgɔnko kan olu joginna hali bi kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ u ka wotoro min bɛ yen ni a bɛ maaw yɛrɛ ta a ko wotoro de yɛlɛnna nin folon balani yɛrɛ kan folon balani yɛrɛ maa minnu kɛra sababu ye k'a don o ye maa minnu bɛ ka alisilamɛya tɔgɔ de wele u yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni alamisa tɛmɛnen ye juin kalo o tile 2 dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko waya ale yɛrɛ bɛ komini fɛ komini min n'u b'a wele k'a ko fɛmayi jɛnɛ yɛrɛ o cercle kɔnɔna na Mopti mara yɛrɛ kɔnɔ nin baara in kɔni kelen kɔ a yirala k'a fɔ jamana kɔnɔdenw maa 5 bɔɲɔgɔnko olu nana bɔnɛ u nin na ka fara maa 2 bɔɲɔgɔnko olu nana jogin nka min kɔni bɛ jɛya maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya cɛjugu yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔdenw na minnu m'a min u ma bɔ habi olu ma se ka perepelatigɛ dɔn an bɛ waati min na i ko sisan papalikɛla jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka weleli kɛ ka taa alisilamɛya yɛrɛ ma ka marifa ta ni alisilamɛya tɔgɔ ye ni o ye katiba masina ansar dini maaw ye olu de kɔni ka munumunu fanga ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na kosɛbɛ wa a yirala k'a fɔ u bɛ nin fɛn minnu don dugu jukɔrɔ a bɛ olu yɛrɛ de bolo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ la siraw ni ɲɔgɔn cɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa ka taa a don dugu jukɔrɔla la min b'a to hali an ka finitigilakaw olu bɛ wulikajɔ min kɛ tiɲɛnikɛlaw nɔfɛ ka se ka dan sigi o la sabu o munumunu na an ka finitigilakaw bɛ taa bin a sugu yɛrɛ kan a bɛ kɛ sababu ye ka olu yɛrɛ fɛnɛ bɔnɛ u nin na kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don nin waati laban ninnu na ka fɔ u bɛ wulikajɔ kɛ ka taa an ka finitigilakaw yɛrɛ nɔfɛ wa o kɔni sumayara nka jamana kɔnɔden minnu bɛ yen bi u sigiyɔrɔw la n'u b'u ka dayirimɛ ɲini kɛ olu kɔni kɛn bɛ bi fɛn ye fɛn min n'u kɛlen don ka tɔɔrɔyaba de sɔrɔ nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ yɔrɔ kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ a ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ taamaw kɛ dɔgɔdonw ani cikɛlaw nin bɛɛ lajɛlen sirannen don u kamana gannen don min b'a to k'a fɔ tuma dɔ la i bɛ to taama de la i bɛna bari ninnu ka nin fɛn cɛjugu ɲinɛ donnen dugu jukɔrɔ wa i bɛna ye k'a fɔ a ye adamadenw yɛrɛ tila 2 ye maaw bɛ bɔnɛ u nin na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin ko cɛjugu in senfɛ kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ a ko hakililajigi la san 2000 ani san 20 waatiw la u ka nin tiɲɛnikɛ wale in a kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden maa 26 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de bɔnɛ u nin na o kɔfɛ maa 287 ani 7 bɔɲɔgɔnko olu nana jogin a b'i n'a fɔ n'i ye waleya cɛjugu yɛrɛ jateminɛ ninnu ka waleya la 100 sara la 49 bɔɲɔgɔnko jamana kɔnɔdenw kɔni kɛra o tɔɔrɔya sɔrɔba ye ninnu sababuya la o kɔfɛ san 2000 ni san 21 waleya cɛjuguba minnu bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na 100 sara la 25 ɲɔgɔn na o tun ye nin maa kofɔlen ninnu nɔ ye
nin tun ye kunnafoni sɛbɛnw ka lakali ye nka an yɛrɛ baaraɲɔgɔn min bɛ ni o ye Abdulaye Kulibali ye ale ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ min ye ɲɔnɔ mara jɛnɛ mara a bɛ wulikajɔ kɛ yen ka yen kunnafoniw ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an tun y'a mɛn k'a fɔ ko papalikɛla jɛkulu olu tun ye ngara yɛrɛ da yɔrɔ caman na ni yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na komi kunnafoni sɛbɛn y'a lakali cogoya min na min ye furu baraniw ye u bɛ t'o don dugu jukɔrɔ a kɛra sababu ye ka maaw bɔn o nin na Abdulaye Kulibali a ka wole sera nɛgɛjuru la jɛnɛ sigibaa dɔw ma yen lahalaw bɛ cogo di a ko a ɲɛnabɔra wa a ma ɲɛnabɔ wa lahala jumɛnw bɛ yen min sɔrɔla Abdulaye Kulibali ni a ka maa welelen cɛ an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. Ne ye Tayiru Kanpo ye ni ka bɔ Kumanga jɛnɛ mara la. Tayiru Kanpo an ye kunnafoni sɔrɔ alamisa ko wulikajɔ kɛbaaw kɛla ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin jɛnɛ dugu dɔ ma ko ka taa mini dɔ maaw ye ko a kɛra so ye ko maa wɔɔrɔ ni tora la a ko kɛra cogo di. Abdulaye Kulibali alamisa dugu dɔ filɛ nin ye jɛnɛ taga commune kɔnɔ Wayakaw de don. Olu wulila sɔgɔma 6 heures wado ka taa don 7 heures kɔnɔ k'u bɛ taa mɔni na u ka digi dɔ bɛ yanni ka se Badawolo la u taara yɛlɛ mini kan o yɔrɔ la. Wotoro kelen min kɔni yɛrɛna mini kan o wotoro kelen n'a so ani mɔgɔ 6 olu kɔni bɛɛ sala direct o yɔrɔ bɛɛ la. Mɔgɔ kelen de jɔgila o y'u dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ n'o ye o fana bɛ laban cogo min Ala de b'a dɔn. Nin ye nin siɲɛ damadɔ ye nin waati laban ninnu u kɛlen bɛ k'u ɲɛsin jɛnɛ marabolo ma nin wulikajɔw bɛ ka ta ka ɲɛsin ma waati bɛɛ mun de bɛ ka na ni baara ninnu ye u fɛ ka kɛ sisan jɛnɛ marabolo kɔnɔ. Jɛnɛ mara in bɛ gɛlɛya kɔnɔ a mɛnna mais sisan ta in tɛgɛfa b'a kan kɔ dɔ filɛ ani jɛnɛkɛlaw u b'a fɔ ko ɲama u tun taara u ka kanba de sigi ɲama tɔgɔ in dala ye fo ka jɛnɛ sugu yɛrɛ tigɛ pewu sugu tun tɛ jɔ jɛnɛ mais o ɲɛfɔliw kɛla alhamdulilayi fangatigilamaw wulila k'u seko kɛ u ka u kan kun ci la taga commune yɛrɛ kɔnɔna na anw tɛ balo dayɔrɔ la sɛnɛ ni mɔni kɔ tile filanin na mɔni minnu bɛ sen na sisan mɔgɔ hakilila ko sɔrɔdasi y'u o kan min kɛ ko yɔrɔ basigi la sisan o ɲama kelen dala ye hali sisan u fara bɛ ɲɔgɔn kan o yɔrɔ de la kunu sɔgɔma mini min virila ni wotoro ye ka mɔgɔ wɔɔrɔtɔ a la mini virila dɔrɔn ye moto man kan mɛn ka taa kɔtɔgɔ in dala ye donc u daga sigilen bɛ kɔtɔgɔ in dara hali bi sugu tɛ se ka jɔ anw kɔni fɛ tuguni parce que sugu kun tigɛ la sɔrɔdasiw nana u gɛn ka bɔ yɔrɔ nin na u ye u ka kan jeni an hakili an ko basigi nana mɛ bi a degun nana tuguni. Mun de ka kan ka kɛ sisan sango ka se ka nin daga bɔ jɛnɛna marabolo da la. An kɔni bɛ min fɔ hali bi an bɛ Asimu n'a ka mɔgɔw wele hali bi olu mun kun nana u ka kan ci u ka segin k'u kɔfilɛ yɔrɔ in ma tiɲɛnikɛlaw dɔ don n'u nana n'u ye fanga ko mɛn u b'u dogo yɔrɔ b'u bolo ni fanga ko dɔnna u bɛ segin ka n'u ka kɛwale juguya nin na donc n'u ma ɲɛ u bɛ yɔrɔ in kɔni kɛlɛ u kana ɲinɛ cogo si la population kɔ n'o ye donsolakaw ye u ka wulu ɲininka u bɛ sɛgɛrɛ ninnu f'u ɲɛna u kan ka kɛlɛ cogo minnu na u b'a dɔn mɔgɔ ninnu fara tɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen u bɛ bɔ yɔrɔ ni yɔrɔ de ni kana fara ɲɔgɔn kan n'u cayara u bɛ sɔrɔ ka tiɲɛni daminɛ jɛnɛ mara in n'u ma a majɛ nin cogoya kɔni na baara tɛ yen mɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔli ko de la sisan kɔni an ka bɔ yɛrɛ de an ka ninkun ɲini o de bɛ yen sisan. An ka sɔrɔsiw ka wulikajɔba dɔ kɛra ka ɲɛsin jɛnɛ marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya mura bɛ o la ka taa se Maribugu kɛrɛfɛ yɔrɔw ma olu minnu kɛra ka tila ka ye tuguni ko nin kɛla ninnu b'a la ka kɛ tuguni sɔrɔsiw kɔfɛ mun de la o b'a la ka kɛ. N'i y'a ye o b'a la ka kɛ sɔrɔsiw kɔni bɛ kɛlɛ kɛ mais ka se dugu la ka duguladenw fara u kan ka u hakilila ɲini o ma kɛ maa t'u ka baara f'u ɲɛna u b'u ka baara ɲɛdɔn mais an fana bɛ hakilila min d'u ma o de ye u ka teli ka kɛlɛ nɔgɔya kosɛbɛ n'u taara u ka ɲɛsin dugudenw ma n'o ye donsolakaw ye k'u ɲininka mɔgɔ ninnu dagalen bɛ yɔrɔ minnu na anw fɛ yen k'a daminɛ taga ka taa don Maribugu gɛlɛya tun bɛ Maribugu min kan gɛlɛya ma ban gɛlɛya b'a nɔ na hali sisan anw ni Maribugu de ye commune kelen anw tɛ se ka bɔ ka taa Maribugu tɛ se ka na anw fɛ i b'a dɔn gɛlɛya kɔni ma ban anw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ ka don Burugu kɔnɔ ka taa gosi fo Moti dankan na a falen bɛ terroriste de la jadisiw de la tɛ a ma ban u bɛ yen ni fanga taar'u kɔ côté dɔ la n'u ye minnu sɔrɔ ka faga o la u bɛ taa côté wɛrɛ u bɛ munumunu fanga kɔfɛ o cogoya de la donc o de ye ko in dɛsɛ ka ban jɛnɛmara in kɔni na an kɔni bɛ min ɲini fangatigilamɔgɔw fɛ u k'a ɲini ka k'an yɛrɛ de sigi ta ka commune yɔrɔ la n'u ma se k'a sigi u ka taa k'an sigi Maribugu yɔrɔ la tout min bɛ anw ni Maribugu cɛ ka don ka taa fo Burugu kɔnɔna na wo tu nin kɔnɔna na u bɛ yen ni sɔrɔdasiw kɔni ma ban tu in kɔnɔ an b'a fɔ ko in bɛ nɔgɔya mais nin cogoya kɔni na k'u to yen kɛlɛ tɛ se ka ban cogo si la u munumunu fanga kɔfɛ de u ko population ni hakili ɲini n'o ye donsolakaw ye hali n'u ma kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baara kɛ n'u hakilila ye ko in bɛ nɔgɔya kosɛbɛ yɛrɛ de kumakan laban ye min ye ne bɛ aw yɛrɛw fo fɔlɔ aw ka baara la aw sara kɔni tɛ maa bolo jamanadenw ka bɔ jɛnɛmara in gɛlɛya kalama ala ni aw sababu an bɛ aw fɔ o la dante foli min na ka tila k'a fɔ fanga n'a kɔmɔgɔw ɲɛ u k'u jija jɛnɛmara in bɛ cogo min na bi don o don kasara de don a sala a tɛ tɔtɔ foyi la o kasara in bɛ jɛnɛmara kan bi sɛnɛ ma kɛ bagan minnu tun b'an bolo n'o ye misiw ye an ka sɛnɛkɛdabaw bɛɛ taara so minnu tun b'an bolo o bɛɛ taara mɔgɔ wɔɔrɔtɔla gɔngɔn na alamisa don an kɔni t'a dɔn an bɛna ko in ta cogo min mais an b'u ka dɛmɛ de fɛ hali bi u bɛ baara la ko an ɲɛ b'a la mais hali bi u k'u kɔfilɛ jɛnɛmara in na sinon jɛnɛmara in kɔni a bɛ gɛlɛya kɔnɔ an t'a dɔn an bɛna ko kɛ cogo min bi. tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛna an ma na. alɛbaw nin tun ye Abdulaye Kulibali ka seere ye o kɔfɛ Sumani Kulibali ale yɛrɛ fana ye taama kɛ ka bɔ jamana yɛrɛ kɔrɔnfɔyan fan fɛ a nalen se Segu sa a ye fara ɲɔgɔn kan kɛ donsolakaw la ka se ka kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ sira la
a ye kɔlɔsili minnu kɛ a ye jateminɛ minnu kɛ seereya minnu sɔrɔla a da kɔnɔ o filɛ nin ye. Nɔgɔ Solomani Kulubali hakili min se yan n bɛna donso hakili jigini Segu donso ani Masina donso ani Ɲɔnɔ donso ani Dɔgɔnɔ ani Jɛnɛ donso u k'a bila u kunna mankan bɛ ban dɛ bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la. Ne yɛrɛ bɔra Gawo sisan ni min ye n bɛ n jigi sigi an bɔra an sera kɔ na dugu dɔ bɛ yen ko Bɔrɛ an sira yen an bɔra Bɔrɛ ni douanzan tɛ kilo 15 jaabi u y'a minɛ k'an jigin k'an ka karandenw minɛ k'an bila an bɔra douanzan an ye dɔɔnin boli dugu dɔ ko bɛ ko Nɔkira o ye fila dugu ye an y'u sɔrɔ u y'an minɛ tuguni k'an minɛ k'an ka karandenw minɛ u mɛ faamuyara u y'an bila an bɔra yɛrɛ an ka se Umori dugu dɔ bɛ ko Sinbi an y'u sɔrɔ yen u y'an minɛ fana k'an lajɔ k'an ka karandenw minɛ u y'a sɔrɔ faamatɔ u y'an bila jɔnniw de bɛ k'an minɛ o cogo la a bɛɛ ye bandi ninnu ye ne kɔni t'a fɔ jadisu bɛɛ ye marifa jugu de b'u bolo donc an sera Umori ne yɛrɛ ɲininkali kɛ n ko Umori n ko problème min bɛ yen ko vraiment olu jɔrɔlen don u sarannen don parce que jɔngɔnna tile waati sɔrɔsiw nana u ye mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ yen sɔrɔsiw talen u nana don k'u kɛ dugutigi 2 faga vraiment olu b'a ɲini sɔrɔsiw nana sisan u ka kanba sigi yen pour que olu hakili bɛ se ka sigi n'o n'u sɔrɔsiw taara u bɛna Umori bɛɛ faga donc o de jɔrɔ b'u la ka tila tuguni k'a fɔ Asimi ye vraiment misiman ka boli kɛ jamana na misiman ka boli kɛ dugu la misiman ni mɔgɔ ninnu bɛ jɛ la ninnu bɛna bɛn olu kan u bɛ taa misiman mɛn misiman b'a ko k'olu mɛnna kɛlɛ la k'o papier de tiɲɛna Mali ni misiman de cɛ donc ko aw mɛnna kɛlɛ la mun na aw ko a mɛnna kɛlɛ la aw dun ma an ka dugu la mun na ko olu tɛ se ka olu ka yen bila ko fo Mali faamaw donc olu b'a ɲini Asimi fɛ u ka misiman ka bɔ yen olu tɛ misiman dɔn bi u t'a dɔn sini olu bɛ Mali sɔrɔsiw de dɔn olu de ye ba kelen ye olu ye fa kelen ye ne yɛrɛ ko dɔ ye a ye n siran dɛ yen k'a daminɛ Niger ka na Burkina fɛ Boko Haram de bɛ kan ka don o don rebelle de bɛ kan ka don ani Niger filanu ani Burkina filanu ani an ka olu faral'u mu kan parce que o mara kɔnɔ bamanan tɛ yen dɔgɔnɔ tɛ yen mara de ye filaw kɔrɔbɔrɔw tamasɛkiw surakaw olu de b'u ka mara kɔnɔ bamanan tɛ yen u b'a daminɛ fo Kidali tɛ bamanan ye ɲɛna ni ye bamanan yɔrɔ min o ye duguba kɔnɔna ninnu ye u bɛ don Umori yɔrɔ de fɛ an b'a ɲini u fɛ u k'u hakili yɔrɔ in na sina ye sira in minɛ condition dɔ de la mais u t'a kalama anw de b'a kalama i bɛ ka tile an ka transporteur minnu bɛ yen n'u taa Gawo u ye papier de siɲɛ u ni rebelle cɛ donc kalo u b'u sara de kalo sara u bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka di rebelle ma donc sisan Umori kɛlɛ kɛlen sisan sɔrɔtɔ Umori donc sara tigɛra u nana yɔrɔ bɛɛ minɛ sisan jɔnni de tun b'o sara di jadisiw an ka transport ɲɛmɔgɔ ninnu bɛnkan de tun b'u ni mɔgɔ ninnu cɛ sariya b'e bolo o kuma la wa non n y'a mɛn de parce que n ye ɲininkali kɛ k'o de kɛra sababu ye ka sira ninnu minɛ parce que u ka sira ninnu tigɛra sisan u ye sira minɛ sisan o de y'a to sira tigɛra sisan u bɛ sira minɛ u b'a minɛ ni minɛkan jumɛn ani u bɛ mun de ta ka ɲɛsin aw ma ye ne ye diyagoya ko i bɛ sira in tigɛ sisan u ye mini dɔ fan bɛɛ k'a daminɛ kɔna fo Gawo u ye mini baraze fan bɛɛ a kɛlɛ a ka gɛlɛn mais sɔrɔsiw de b'a ɲɛdɔn mɔgɔ min bɛ sira in na a bɛ se mɔgɔ 1000 kɔ ma sira tigɛlen don minnu na a bɛ se mɔgɔ 1000 kɔ ma remorque tɛ boli car tɛ boli kɔngɔ b'i ni ka mɔgɔw faga e yɛrɛ sera ka sira sɔrɔ cogo di ka na ne bɔra semaine na ko n daminɛ waati de kɔnɔ ko n daminɛ kɔnɔ vraiment n ka mɔgɔ minnu bɛ yen u b'i wele ko saba pan wa jadiw sera o groupe tɛ yɔrɔ kelen na o u yɛrɛkɛlen bɛ yen sɔrɔsiw bɛ minnu na an fɛ yen na o u yɔrɔ dɔlen tɛ de mais n'i taara e min bɔ dɔrɔn kilomètre 5 dɔrɔn o b'a sɔrɔ o bɔra o si ma kɛ kojugu koyi min ye n tɔɔrɔ Maliko ra o de ye kojuguba ye ɲɔgɔnna kojugu tɛ rebelle y'a minɛ u tɛ wari minɛ an bolo douanzan polisi ni gendarme bɛ yen u bɛ ka adamadenw de minɛ Guinée o Sénégal o 6000 n'i t'a di i tɛ tɛmɛ k'u bɛ taa infantry la maliyɛnw karan de bɛ yen 1000 douanzan kɔn tulo bɛ n'a sɔrɔ n ye nkalon tigɛ douanzan kɔn tulo bɛ na 1000 maliyɛn karan de bɛ yen a b'i bolo i bɛ 1000 sara u b'a fɔ k'i ko sara mun kama k'i b'a sara k'i bɛ taa infantry la i b'a sara de 1000 maliyɛn garanti i b'a sara n'i bɛ ka bɔ min ka taa n'i bɔra Bamakɔ i bɛ taa Gawo 1000 n ta nkalon tora douanzankaw b'a kala maire b'a kalama bɛ bingani bɛɛ ka bingan o de ye ne tɔɔrɔ bɛɛ maliyɛnw minɛ 2000 1000 kɛmɛ 600 embargo bɛ jamana kɔnɔ balo tɛ yen rebelle bɛ mɔgɔ kan aw bɛ taa bin mɔgɔ kan vraiment Asimi ka kuma ninnu fɛ u ka ko in an lamɛnbaaw n'i ye jamana faamaw ka kɔrɔfɔ lamɛn waati tɛmɛnenw na u tun b'a fɔ ko gouvernance de rupture rectification wa o bɛɛ kɔfɛ u tun y'a jira k'a fɔ ko refondation nin bɛɛ ye kumabaw de nin bɛɛ ye nansarakanw de nka kodɔnnaw kɔni ye a faamu k'a fɔ n'i ye duniya fɛn bɛɛ jɔ n'i ye sow jɔ n'i ye hôteliw jɔ n'i ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ n'i ye fɛn o fɛn jɔ duniya dugukolo sanfɛ a bɛ jɔ fɛn min kama n'o ye adamaden n'i m'o jɔ yo i ma foyi kɛ i solila de i ma taama an bɛ nin waati min na an ye kulekan caman de bɔ k'a jira k'a fɔ jamana bɛ ka taa taasira min fɛ n'i ko i bɛ refondation kɛ cogo o cogo n'i ma adamaden yɛrɛ refonde foyi tɛ ɲɛnabɔ a la n'i ye ala ka danbew la ye kunun ko lamɔw de tun ɲɛlen don lamɔw de tun sabatilen don o tun bɛ daminɛ duw la o tun bɛ daminɛ kabilaw la o tun bɛ daminɛ sigidaw la o tun bɛ daminɛ duguw la ka sɔrɔ ka jamana yɛrɛ fara a kan nka bi maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka
anw bɛ jamana sugu jumɛn de kɔnɔ bi an bɛ dugu sugu jumɛnw de kɔnɔ bi an bɛ sigida sugu jumɛnw de kɔnɔ bi du jumɛnw de bɛ an bolo an ka jamanaw kɔnɔna na jamana bɛ ka taa taasira min fɛ bi n'i ye an ka funanŋɛninw lajɛ u ka lahalaw maa minnu bɛ yen bi kɛmɛ sara la 70 nin kɔ olu kɛmɛ bi ka t'u yɛrɛ halaki ni dɔrɔgu cɛjuguw ye cɛ b'a la muso b'a la muso denmisɛnninw b'a la musokɔrɔbaw b'a la cɛkɔrɔbaw b'a la cɛ denmisɛnninw b'a la olu kɔni kɛmɛ bi dɔrɔgu minbagaw de ye an ka duw kɔnɔna na i bɛ denmisɛnnin caman ye bi a bɛ kɛ ɲɛna k'a tɛ fɛn kalama ka sɔrɔ dɔrɔgu bɛ ɲini ka fa wuli a la nin ko in bilama an kɔni tɛ maa wɛrɛ dɔn koyi jamana faamaw ni aw bɛ wulikajɔ min kɛ aw k'o wulikajɔ kɛ an y'a fɔ aw ɲɛna kunun ko aw ko refondation ko ka jamana taabolow yɛlɛma o ye tiɲɛ ye nka a bɛ yɛlɛma fɛn minnu kama ni o ye denw ye ni an ma yɛlɛma don olu taabolo la an ma baara foyi kɛ fɔlɔ o solila de an ma taama ko in bɛ yɔrɔ min na bi a ma dogo maaw tun bɛ saamɛ ni baara minnu ye maaw tun bɛ mɔlɔya ni baara minnu ye ni o ye sisa mini ye fɛn minnu bɛ sisa ninnu kɔnɔ jɔn b'a dɔn denfa jɔn b'a dɔn denba jɔn b'a dɔn nka bɛ t'u sigi dudaw de la k'a min bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a sigilen na a bɛ k'a min cɛ b'a la muso b'a la jamana faamaw ma disposition kelen ta nin fɛn in kama min b'a to ko bɛ se ka dan sigi a la a ma fɔ k'an ka k'an yɛrɛ ye wa a ma fɔ ko fanga ka segin so wa a ma fɔ k'an bɛ transition de la wa a ma fɔ ko gouvernance de district de wa o bɛ min bi an tɛ ɲɔgɔn ɲininka mun de kɛra min b'a to nin baara ninnu dan bɛ se ka sigi a la mun de kɛra faamaw fɛ politiki jumɛn taara sen kan fanga ye fanga de ye o nka nin n'a ta bɛɛ an yɛrɛ baara ɲɔgɔnw Jeliba TV la olu ye wulikajɔ kɛ ka taa denmisɛnninlaka dɔw ɲininka dɔrɔguw mini a ye kɔlɔlɔ minnu lase olu ma olu donna na don cogo minnu na seereya minnu sɔrɔla a la o filɛ nin n'i y'a ye bi ne donna dɔrɔgu la n yɛrɛ semako tɛ yanni n ka don dɔrɔgu la n kun bɛ baara caman kɛ fɔlɔ o ye dɔn ye filanan o ye misiki ye sabanan o ye tiyatiri ye bon mɔgɔ wɛrɛ ma ne don dɔrɔgu la n yɛrɛ bɛnkɛ de don a la bon déception fana y'a to o kɛra n fa ka saya sababu parce que n fa kun ka di ni diɲɛ bɛɛ mais bi bi in na n bɛ yɔrɔ min na ni ye fɛn moyen sɔrɔ cogo o cogo n bɛ se ka bɔ a la cogo min na n bɛ bɔ a la parce que ka d'a kan ne yɛrɛ bɛ ko dɔ kɛ min yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ Fatumata Semako ye o ye mun ye suyɛnni b'o la nkalontigɛ b'o la ŋanamu b'o la hali sungurubaya b'a la donc ne kɔni bɛ fɛn min ɲini n balima silamɛ jala bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ se ka dɛmɛ min k'anw ye n'anw bɛ se ka bɔ nin na cogo min na u b'o k'an ye bon ne bɛ kaw min ne b'o kun o ye pipu ye o ye nin ye n'o bɔra yen suɲɛ fana b'a la tiɲɛ na kɔni a bɛ n tɔɔrɔ a bɛ n farigan a bɛ n bana a bɛ n kɛ mɔgɔtɔ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛ n bɛ se ka taa dɔw jigilatigɛ n man ka mɔgɔ min jigilatigɛ kɔni ne donna dɔrɔgu min na ne ni dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne tun bɛ n'a bila a b'a san an bɛ taga n'a ye ne tun t'a min bon ani ne kɛlɛla an ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to yen ne tun b'a fɔ komi ale b'a min donc ne fana nana ne fana y'a san ne fana taara a min donc k'a ta o don kɔni fo bi vraiment n bɛ se k'a fɔ ne tɛ n yɛrɛ ye bilen quoi parce que fɛn do n'i donna mini na ka ban i n'i fa tɛ i n'i ba tɛ i n'i jɛɲɔgɔnw tɛ wa i n'i yɛrɛ fana tɛ parce que bi bi in na a bɛ ka tiɲɛni min lase ne ma ne b'a dɔn ne ye ekɔli kɛ fo bagi n selen ka bagi san n ye ekɔli bila mɔgɔ ma n gɛn n somɔgɔw ma dɛsɛ ekɔli sara la foyi foyi ka bila an yɛrɛ ye parce que a diyara an ye et puis en plus a bɛ k'an ka avenir lasegin kɔ quoi parce que humiliation sugu bɛɛ bɛ ka na mɔgɔw b'an kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye alors que an yɛrɛ an bɛ bɔ famille minnu na n'olu nana k'an ye nin position na ɲɛfɔcogo t'a la quoi bon souci fana b'a kɛ hali sokɔnɔna souciw b'a kɛ ko dɔw bɛ yen nɔ bangebagaw b'a k'i la so a bɛ dɔw don a mini na fɛn sugu bɛɛ b'a la quoi hali bɛ se ka t'i yɛrɛ di saya ma parce que fɛn min don n'a envie nana na maîtrise t'an na bilen quoi f'an k'a ɲini k'a mini bon a bɛ sɔrɔ togo togo non ne sait pas quoi bon an kɔni f'an k'a sɔrɔ k'a min tiɲɛ yɛrɛ la ni aide financière bɛ yen nɔ Mali la an dɔrɔn tɛ dɛ muso baden de b'a min minnu ta dɔɔnin tɛ yɛrɛ minnu bɛ so minnu bɛna san ka taga n'a ye mais une fois débordé n'i kɛra accro a la dɔrɔn i bɛ k'a carré kɔnɔna mɔgɔlama ye. Drogue ye fɛn dɔ de ye maaw m'a faamu walahi maaw m'a faamu fɛn gɛlɛmanba de don ala de bɛ jɔn kisi dɔrɔn ne bɛ nin sɔrɔ don min
a sɔrɔla jɛɲɔgɔn jugu dɔ de sababu la a bɔra Côte d'Ivoire de ka na n bara ne tun tɛ nin dɔn ne tun bɛ juin gansan de min na ne tora juin gansan min na a bɛ a siri ka di ne ma ja fɛn minnu don mugu de bɛ k'a kɔnɔ n'o ye ofu ye ne tun b'o de fɔlɔ de dɔn ne tora o mini de la don dɔ la ne nana farigan kɔfɛ a nana ne sɔrɔ so ko mun de bɛ ne la ne ko ne man kɛnɛ k'ale bɛ ne ka bana fura dɔn donc a taara a nana ne ofu y'a kun ye tuguni a y'a di ne ma ne ye tiri kelen ta dɔrɔn ne fari sinna ka walawala ten a don bɛɛ ne n'a an bɔ ɲɔgɔn kan donc o ti mettre de drogue quoi pour que k'an toxicité quoi ja nata de don parce que a b'a ye ne ka sɔrɔ kun ka ca donc ne dontɔ fɛn ni drogue la ten ne nana to la ne ye ofu gansan de min ne commencera ka milieu fréquenter ne nana kaw fana dɔn o gababuru de b'o kɛ pipu sanfɛ k'o min ne nana olu fana dɔn o donnen sisan a jarabi nana don ne la ne yɛrɛ bɛ se ka semaine 2 semaine 4 kɛ n tɛ taa hali du kɔnɔ tuma dɔ la ne ni somɔgɔw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ ka sɔrɔ tout près ici tuma kelen kelen de la n bɛ taa bɔ so wa ni n donna so n bɛ bɔ fo n ka taa wari de ɲini n ka se ka ni jarabi jugu in san a nɛgɛla kama n tɛ se ka sunɔgɔ kuma dɔ la ni n m'a sɔrɔ ni n y'a sɔrɔ de n b'a dɔn Nigéria b'a la Cotonou b'a la Burkina b'a la olu yɛrɛ de y'a kɛtibaw ye n'u nana n'a ye sisan u bɛ na n'a ye a mugulama de o mugulama ye jumɛn ye c'est sans produit c'est ça c'est direct donc n'a sera an fɛ yan sisan Nigéria ninnu y'a feere an ka mɔgɔ ninnu ma an ka mɔgɔ ninnu b'o de dilan u b'a dilan de n'u y'a dilan dɔrɔn u bɛ sɔrɔ ka commencer ka na d'a ma ne bɛ drogue min ofu ni kayo y'a faamu bon min bɛ n bila ka min fana o y'a ye muso tɛ n bolo den tɛ n bolo sinon ne muso bɛ n bolo ni den bɛ n bolo non n tɛ se ka taa n ka wari don drogue in na k'a min mais n yɛrɛ ye denmisɛnnin ye jeuneya kɔnɔna na. na ɲɛ ta jama ko don n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ. An lamɛnbaaw aw b'a kalama kabiri dɔgɔkun tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ dugudugumakaw ni kuma caman tun bɛ alisamɔgɔw olu ka karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la k'a fɔ ko wajuliw dan ka sigi a la o kɛra kuma ye kuma min maa caman kɔni y'i ta fɔ a la ko nɛniw bɛ ka kɛ wajulu la an kɔni dabali banna komi anw tɛ karamɔgɔ ye anw ye kunnafonidila bɔnsanw de ye nka an kɔni dalen bɛ min na ala ka hɔrɔmafɛnw silamɛya jɔsenw ani silamɛya cɛbaw min ye sahabaw ye min ye ala tila ka sotigiw ye olu burujala yan an ma karamɔgɔw caman kɔni bɛ yen kuma na bi an m'olu caman mankan mɛn dɛ nka ni tuuru sera u yɛrɛ ma wulikajɔw bɛ kɛ nka nin ko in a bɛna jɛya koyi karamɔgɔ Gindo liyamizallahu al-khabisa mina at-tayyib ala y'o de fɔ ko in bɛna jɛya n'i ye min ye i tɛ sa fiyewu fala k'o yira maaw la n'i ye Haut Conseil yɛrɛ lajɛ bi yɛlɛma kan ka don Haut Conseil yɛrɛ kɔnɔ o n'a sɔrɔla ko silamɛya ko de don n'a sɔrɔla ko kuma min fɔra o de ye tiɲɛ ye k'a fɔ ko Haut Conseil de ye tɛmɛsira ye fanga ani alisamɛw ni ɲɔgɔn cɛ la e bɛ se k'i to Haut Conseil bureau national kɔnɔ cogo di e ka tila ka kɛ fanga fɛnɛ kɔnɔ minisiri min bɛ yen bi affaire religieuse la Haut Conseil maa tɛ wa Haut Conseil maa don directeur national min bɛ yen bi affaire religieuse la Haut Conseil chargé de communication tɛ wa Haut Conseil chargé de communication o tumana maa b'i yɛrɛ ɲininka o taasira ye nin ye a tɔgɔ bɛ di maa min bɛ e ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o tɔn kelen kɔnɔ maa min b'o tɔn kelen kɔnɔ ani o faama kelen o bɛ i yɛrɛ sɔrɔ o banfula fila donni na maa b'o faamu cogo di nka ne kɔni dalen bɛ min na nin ko ninnu caman ta ye yɛrɛkunɲini de ye yɛrɛkunɲini don n'o tɛ ko dɔw tun ko yan nɔ ko seli bɛ se ka kɛ bamanankan na yan min bɔra Laginɛ ka na a m'a fɔ jamana faamaw ye mun fɔ Haut Conseil ye mun fɔ communiqué ma kɛ a tiɲɛ bɛna bange o an ka taa dɔrɔn a tiɲɛ yɛrɛ ye min ye bilahi a bɛna bange ala ye layidu ta ka fɔ liyamizallahu al-khabisa mina at-tayyib a bɛna jɛya ni ala sɔnna nka an ye wulikajɔ kɛ ka taa Asani Bar fɛ yen k'ale ɲininka nin ko minnu bɛ sen na bi k'u ka sariya ta k'u ka dan sigi wajulu la an kɔni b'an yɛrɛ ɲininka o radu de ye nɛni ye wa nɛni min bɛ fɔ an bɛ minnu mɛn badaw ni dɔnkilidalaw da olu de ye nɛni ye an kɔni ma se ka faamuya sɔrɔ komi an ye Haut Conseil ɲɛmaw yɛrɛ ɲini k'an bɛ ɲininkali sɛmɛ u la a caman banna an bolo an ka ɲininkali jaabi la nka an ye ba ɲininka jaabi min sɔrɔla ba fɛ o filɛ nin ye. ne bɛ masala in ne b'a lajɛ angle 3 de kɔnɔ et puis angle 3 in b'a yɛlɛma ka kɛ ɲininkali 3 ye ɲininkali fɔlɔ ye texte ko kuma min bɛ ka fɔ bi est ce que texte in ne bɛ n yɛrɛ ɲininka est ce que vice de forme t'a la a kuma in fɔli min kɛra est ce que c'est à dire silamɛw ka ɲɛmɔgɔ dɔ k'a fɔ ko faamaw ye ne contacter pour que ka nin kɛ alors que jamana yɛrɛ ye cakɛda dɔ bila cakɛda tɔgɔ ye ministère des affaires religieuses jamana ma o contacter f'u taara nin contact est ce que vice de forme tɛ n'o vice de forme kɛra administrativement est ce que kɔlɔlɔ t'a la parce que dans le droit administratif gɛlɛya b'a la est ce que ministre n'a ka bonya a b'i adresser directement a tɔgɔ ye di académie directeur la non fɛn dɔw de bɛ silsila maratibu dɔw de bɛ yen olu a kan ka tɛmɛ olu de fɛ donc ne bɛ o ɲininkali kɛ et puis n bɛ tila k'a fɔ est ce qu'on peut organiser le désordre
ne bɛ k'e de ɲininka est-ce que désordre bɛ se ka est-ce qu'on ordonne le désordre on ne peut pas organiser le parce que e min ye désordre organisateur i bɛna désordre dɔn de kɛ i b'a règle de ta pour que i ka don ka désordre organiser i bɛ ordre de di désordre ma donc n bɛ fɛ ka mun fɔ il faut pas que dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la il faut pas ka ka kan kɔnɔ diinɛ secteur dɔrɔn tɛ gɛlɛyaba de bɛ anw ka Musa Jawara surɔ fo 1h du matin ne ma sunɔgɔ n ka so dɔw de bɛ maa dɔw bɛ tulonkɛ jinɛ tulonkɛ u bɛ kɔɲɔ de don u tun bɛ fɛn dɔ la c'est-à-dire voisin direct don mais micro min b'a la c'était a bɛ sonner fo kilomètre mais mɔgɔ si tɛ min bɛ se k'a fɔ ko jɔn de ko nin ka nin kɛ fo 1h du matin n'i taara ɲininka est-ce que maire ko i k'a dɔn est-ce que a t'a kalama donc il faut pas que an kana dɔrɔn k'an bɛ baga misiri ma mais olu bɛɛ fana kan ka dilan o bɛɛ ye désordre dɔ de ye jamana kɔnɔ donc n bɛ fɛ ka mun fɔ komi an bɛ diinɛ ko la dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la ɲa ye jɔn ye a cɛlakaw ye jɔn ye exactement ɲa ye sanfɛmɔgɔw ye a cɛlakaw ye u bɛ fɛ ka anw minnu organiser anw fana y'a cɛlakaw ou bien olu y'a cɛlakaw ye an ye ɲa ye a bɛɛ bɛ se ka kɛ ko in ka nɔgɔn ni fɛn o fɛn bɔra a bɔ sira gɛlɛya tɛ don a la ji bɛ boli a sira normal de fɛ ka taa boli sira bila ne kɔni bolo gɛlɛya dɔ bɛ diinɛ association kɔnɔ diinɛ association dɔw yɛlɛmalen don ka phase dɔ ta i b'a fɔ ko politique mɔgɔw ka association an tɛ ɲɔgɔn fɛ réellement mais parce que poste kan ka tila il faut k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne bɛ vice président ta ne bɛ nin ta bon ni billet nana ni avion billet nana ne bɛ dɔ d'e ma ne tɛ se ka taa yɔrɔ min na an bɛ dɔ d'e ma mais an bɛɛ ye kelen mais n'an taara an ka base kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya o ye gɛlɛyaba de ye wallahi l'azim structure dɔ bɛ yan n bɛna obligé k'a tɔgɔ fɔ ne m'a ye structure mun kɔnɔ wallahi o ye imama ye imama ne kɔni ye taa ni ka segin mun y'a kɔnɔ i bɛ bɛn dɔ ye alimamu ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ karama dɔ ye alimamu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ baara dɔw kɛ mais structure wɛrɛw bɛ yen i b'u ye sisan baro la n'u carina u bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka taa attaquer hali 30 minutes tɛ se o misiri kelen kuma dɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka quoi tigi mɔgɔ ninnu an bɛ to k'olu décrier ko olu ka fɛn bɛɛ ye diɲɛ ko ni fɛn ko est ce que olu yɛrɛ tɛ ɲini ka fusaya ni anw ye o lahalayaw la quoi non sincèrement exemplarité tɛ donc a b'i ko dɔw ka plaisir yɛrɛ de ye Musa Jawara n bɛna fɛn dɔ fɔ ne ye baara k'a kan fo n tun bɛ fɛ ka sɛbɛnni k'a kan dɔw ka plaisir yɛrɛ de ye ka Mali société civile silamɛya société civile k'a yuguba ko f'u ka kɛlɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ jagoya la kɛlɛ yɛrɛ tɛ yen ne bɛ se ka kɛ tijani ye sisan ne ba i b'a sɔrɔ sunnamɔgɔ don nin ba fana n'i b'a sɔrɔ ne bɛ dɔ dɔn ne bɛ wajuli kɛ caniya fɛn na an ka sunnamɔgɔ dɔ don a bɛ to k'a ba ta a ka mobili la ka taga bila zawiya la a bɛ sigi k'a makɔnɔ a mana tila waati min a bɛ tila k'a ta ka taa o bɛ se ka ban o bɛ se ka nin kɛlɛ wa a tɛ se o mais a bɛ ko dɔw yɛrɛ de bɛ fɛ ka kɛlɛ in k'a importer k'a ta ka bɔ jamana wɛrɛ la k'a export ka na fili anw fɛ yan i b'a fɔ u bɛ ka baara k'o la ka denmisɛnnin dɔw dilan o la ka caméraw d'u ma e ka nin fɔ ne tɛ se ka nin fɔ a ye réunion na mais e ka a susu n'i ma nin sujet sɔrɔ sini i ka nin sujet fana ta an bɛ taa yɔrɔ jumɛn il faut que gouvernement ka se k'o réglementer mais k'a ye k'a fɔ ko silamɛw yɛrɛ dama ma se ka fɛɛrɛ dɔ ɲini o la fo ka t'o di fanga ma fanga min o de ye hypocrisie o de ye nifaqi min bɛ jeunesse du terme o de ye problème sinon silamɛw yɛrɛ dama kan ka se ka kɛ o et puis nin baara in tɛ ne tɛ tile la ne an ye forum dɔ kɛ an ye colloque dɔ kɛ CICB la ne y'a participer en tant que participant ka gɛlɛya dɔw bɔ hali commission kaloko ni fɛnw ka gɛlɛya dɔw ka kuma dɔw fɔ wajuli ko ka fɛn a kun bɛna appliquer Kayi waati min na gouverneur dɔ ye weleli kɛ ko bon ne fɛn dɔ sera ma a bɛ fɛ ka appliquer an ka o leader kelen ninnu dɔw de ye ka mɔgɔw ye weleli kɛ ka bɔ sanfɛ k'a fɔ ko non ko fɛn in kana appliquer donc gɛlɛyaba de bɛ yen nɔ il faut que an kana bin siɲɛ ka texte ko tɛ an yɛrɛ damaw de ye a bɛ ko dɔw yɛrɛ de y'a ye attaque bɛ ka caya il faut que ne yɛrɛ fana ka fɛɛrɛ dɔ kɛ an ka fɔ k'an bɛ n'an wulila n'o ye a tɛ ɲɛ dɛ n'an wulila n'o ye a tɛ ɲɛ dɔ bɛ k'a ye ale bɛ attaquer alors que attaque fana bɛɛ attaque contre attaque de don a kɛra o ye après an bɛ tila ka sinayaw kɛ n'an ye ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn embrasser a bɛ tila ka taga bon o da bɛ ka koya dɔw la f'u bɛ k'a fɔ ko fo k'a réglementer à leur guise o de bɛ k'a to fan kelen bɛ k'a fɔ komi e ni fanga ka di bi e ni lahalayaw ka di est ce que ko in tɛna dabiri anw kan donc o dutu bɔli Musa Jawara o de ye fo silamɛw k'u dusukun fɛn ɲɔgɔn ye an yɛrɛ dama ka sigi ka kuma n'an bɛnna mun kan ka sɔrɔ k'o di fanga ma
mais a ka taa fɔ fanga ka texte di kana ou bien fangelen dɔ ka texte kɛ o cɛ man ɲi cogoya donc e fɛ ni min bɛ ka kɛ bi a t'i n'a fɔ dɔnniya dɔgɔya kɔni tɛ non dɔnniya dɔgɔya tɛ désordre de don a désordre in dilannen de fana don parce que an tun y'a mɛn tuma dɔw la ko critère dɔw ka kɛ mɔgɔ min bɛ yen ni Adisa 600 Oustaz ne taara Turki n taara Iran jamana n taara fɛnw i wajuli ye wajuli organisé len don hali ni hadisa kelen de b'i bolo i bɛ se k'i ka wajuli kɛ kalu y'a fɔ cogo min ka bɔ su la fo tile i ma mɔgɔ dɔgɔya wo hadisa kelen i bɛ se ka walawala ka walawala cogo min ka di ka sɔrɔ i ma mɔgɔ i ka mɔgɔ dɔgɔya bɛ i yɛrɛ tipu ani i ka lamɔ cogoya la o lamɔ n'o de kɛra problème ye tant que o lamɔ in ma dilan wa formation de bɛ se k'o dilan ka f'i ye karisa n'i nana ka na Jawara nin ni hakilina tɛ hakilina kelen na i ka hakilina bɔgɔ ka bila yan Jawara ka hakilina dalu di a ka fɛgɛn cogo min b'o di mais ka sɔrɔ i m'a tɔgɔ fɔ mais a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na n'o ye diinɛ yɛrɛ ni mɔgɔ sɔrɔla k'o jɔlan dɔ kari dun oui en fait non mais diinɛ kelen yɛrɛ de m'a fɔ ko na aw fɔra ɲɔgɔn kɔ ko ne yɛrɛ farudduhu ila Allahi wa rasulihi n'a sɔrɔ an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bɛ association kelen ni fɛn kelen mun de b'an bali ka fɛn dɔ convoquer ka sigi ka baro kɛ f'a bɛ taa kɛ kɛrɛfɛ kumaw ni réseaux sociaux kumaw ni dɔ b'i to fo jamana wɛrɛ la o bɛ réseaux sociaux non ne bolo réellement n'a sɔrɔ buranyaw ni teriyaw ni sinjiyaw fɛnw b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn ladi n'an ye ɲɔgɔn ladi an bɛ résolution min sɔrɔ an bɛ bɔ n'o ye mais n'an da ka fitinɛ lajɛ a b'i ko Ustaz Jawara a b'i ko dɔw ka futi ka di dɔw ye diɲɛ don o don a bɛ yɛlɛ a ka salon kɔnɔ ni a ye nin futi kɛ a y'a to yen a bɛna belebele wɛrɛ kɛ mun tɛ nin non mais sincèrement o tɛ limaniya ye quoi parce que man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi أو بلساني فإن لم يستطع فبلساني وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان donc ni étape nous ama sui en fait fo ka dɔn ni nin ye foti kɛ an bɛ nin tahariku f'a ka nana ye fitinɛ kubra yɛrɛ wulila ni nin wulila nin ye wa hali sini gɛlɛya b'a la u bɛ fɛ toujours k'a yira i bɛ fɛn in natija dɔn a natija ye dɔrɔn k'a yira an na don dɔ la non walandako kɛlɛ de bɛ Mali la donc comme anw bɛ karisalakaw supporter karisalakaw tɛ se ka kɛ anw fɛ fo ka taa sa karisalakaw fana tɛ se ka kɛ anw fɛ fo k'a sa o mun filɛ ka nourri danger ba de b'a la n b'a dɔn i bɛna émission k'a la ne taara Irak an donna don min na an y'a sɔrɔ nin situation ɲɔgɔnw bɛ yen u tilala ka taa occidentaux yɛrɛ de tilala ka a situation nourri fo ka min ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan k'o falen ka bɔ a la nin y'a daminɛ de ye mais a bɛ se ka falen fɛn wɛrɛw la donc tasuma in u k'a fa joona yan'a ka taa se yɔrɔ dɔ parce que ninnu bɛ tan ni attaque nana kɔnɔ don o don an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ donc État avait intérêt moi je me dis que depuis et puis Oustaz n bɛ kuma la tuguni min ye démocratie kɔlɔlɔba dɔ ye nin quoi démocratie donni min kɛra an ka jamana kɔnɔ wallahi démocratie ma canaliser radio kuma cogoyaw ma ɲɛdɔn fɛnw cadre ma sigi o la o y'a to radio la nin b'a ta fɔ cogo min kan ne fana bɛna wajula n bɛ ta fɔ cogo min kan de réglementé fo ka taa organe u bɛna bagan anw ma yan alors que anw ye problème ye mais problème belebele bɛ yen nɔ il faut que olu ka dilan tant que olu ma dilan ne yɛrɛ bolo nin fanga in man k'i da don na nin waati la pour moi ne ka faamuya fitinin na dɛ parce que belebele wɛrɛw b'an bolo minnu bɛ se ka dilan n'olu dilanna olu kɔlɔlɔ bɛ na o bɛ nin effacer wallahi u ka nin jɔ pewu cɛ bɔra a tɔgɔ ye di Rwanda cɛ a m'a daminɛ nɔ mais tellement a ye Paul Kagame a ye fɛnw dilan kɔsa fɛ a y'a ka misiriw ni fɛnw ale tɛ silamɛ je pense mais a ye fɛn dɔw sigi sen kan o acceptera mɔgɔ tant que base ma dilan a bɛ kɛ kɛlɛfu de ye ne yɛrɛ bolo nin ko hali ni nin texte kɛra ne dalen don hali ni texte kɛra mɔgɔ fɔlɔ minnu b'a violer o ye mɔgɔ fɔlɔ minnu ka kule bi ko k'a sigi ala ka yafa ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ ɔlɛbaw nin tun ye a Sheikh Al Imam Hassan Ba ye a ye min fɔ an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamuya sɔrɔ a la nka nin kɔfɛ min ye Sugule ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na radio ɲɛtaa fɛ a bɛ waati jan bɔ maa kɔni b'i yɛrɛ ɲininka o Amadu Gindo adamaden kunturu ka bɔnɛ a nin na hali sisan maa kelen ma se ka dalilu jɔnjɔn sɔrɔ a la an kɔni mana ye mpinitego kuma mɛn an b'an yɛrɛ ɲininka de nin kɛra banaba de kamalen nana yan nɔ radio ɲɛtaa kɔnɔ yan ka n'a ka damakasi kɛ ale dɔgɔnin sara cogoya min na ani maa minnu tun y'a ɲini a ba fɛ k'u bɛ se ka dɔgɔnin yira a la wari minnu dira o ma nin bɛɛ ye kuma minnu jɛlen don mais fo bi kumakan jɛlen
kelen ma sɔrɔ k'i bɛ se ka kala turu min na an kɔni b'an yɛrɛ ɲininka a malikura ko a bɛ ka taa tasira jumɛn de fɛ fana ko a sere bɛ ba kɔ min ye an balimakɛ sugule ye a ye min fɔ hakililajigi don an k'o lamɛn. alhamdulilayi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi ala k'an bɛ sawa ma ne tɔgɔ abubakar sugule bananba. i sera ma bi ka yira k'a fɔ amina ko dɔw b'i la min ye balimakɛ ye ko a kɔni nana tanya cogoya dɔw la an ma se ka fɛn faamuya a la i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ anw ye lamɛnbaaw ni faamaw bɛ se ka mun faamuya kɔrɔ fɔ ninnu. alhamdulilayi n bɛ ala tanu ne dɔgɔkɛ jakinɛ sugule san 4 ka taa san 5 la alamisa tɔgɔma a bɔra an ka du kɔnɔ an m'a ye fo ka taa se selifana waati ninnu ma an m'a ye an wulila k'a ɲini ka banama bɛɛ don ɲɔgɔn na mɔgɔ m'a ye mɔgɔ m'a kibaruya sɔrɔ fo ka na se 22h 23h ma juma su a ɲinina mɔgɔw m'a ye mamuso ye mɔgɔw fo ka mɔgɔw labila mɔgɔw tagara mɔgɔw tagalen kɔ n ba dalen zurali waati ninnu mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u nana n ba wele ka t'u ka so k'a fɔ a mɛn k'a ka 3,000 d'u ma ko den bɛ yen n'ala sɔnna ko sini ko den bɛ yen n ba nana du kɔnɔ nana dɔgɔmuso ma ko n den ko ne den bɛ karisalakaw bolo nka n t'a dɔn fɛn fɛn don u ko n ka 3,000 ta ka d'u ma ne ma d'u la dɛ nka ala ko k'an ka ɲumanya kɛ a ye wari in ta a y'a di mɔgɔ ninnu ma dugu jɛlen juma jiginnen kɔ den taara ye kɔlɔn kɔnɔ den bɔra nka den bɔra polisiw ɲɛna a bɔra dɔgɔtɔrɔ ɲɛna a bɔra jamaba fana ɲɛna u y'a sabati k'a fɔ den sura jira su tɛ k'a fɔ k'a bina kɔlɔn dɔ kɔnɔ ka sa yɛrɛ ma a y'o tɛ a fagaralen k'a bila den kɔnɔ an ma dɔwɔrɔ fɔ an ko k'u ye wari de minɛ olu ka den min ye ka wari minɛ olu ye wari minɛ ka da kun jumɛn kan kelen u ye ne ba wele k'i den bi yɛrɛ ne ba taara a ye telefɔni da a kulo la a kama ne ba ma k'a ka tɛlɛ ne ba ma sɔn ka telefɔni a bɛ ka fɔ telefɔni na ko den ba yɛrɛ de filɛ nin n kɛrɛfɛ a bɛ k'a fɔ ne ba ye k'e ka ko man gɛlɛn a ye wa a y'a sɔnna ma a ka ko bɛɛ ko k'a y'a di ala ma e ka ko man gɛlɛn sini bɛɛ i den bi ye o cogo ni dɛ sini den taara ye kɔlɔn kɔnɔ nka a bɔra an m'o lahala de la banama yan nɔ an tɛ ka se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la faamaw fɛ polisiw kɔni taara ankɛti kɛ k'u wele ka ɲininkali kɛ ka baara kɛ ka taa di jusi ma kalo 2 a ko dalen don magamaka a kuma na ni alamisa tɛmɛnen tɛ magamaka a kuma na fiyewu an kɔni m'o lahala de la an ka dugawu kɛ ala k'an dɛmɛ ala ka lemani sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma olu ɲɛ b'a la ji tɛ ka bɔ den kɔnɔ ni ji y'o den mɔgɔ bisara kɔlɔn kɔnɔ n'a bɔra kɔlɔn kɔnɔ ji de kan ka bɔ a kɔnɔ nka ayi ji ma bɔ den kɔnɔ fiyewu laɲini b'a fɔ den fagara kɛ k'a bila kɔlɔn kɔnɔ nka an kɔni tɛ ka ɲɛ sɔrɔ la fɔlɔ inshallah o kibaruya dɔn an bɛ a kɛ tuguni kɛ sabu an y'a mɛn ko den fana ko u b'a fɔ fɛn ma ko gɔmɛlɛfinma ko o tiɲɛ don wa awɔ mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ ko gɔmɛlɛfinma don nka ne yɛrɛ kun m'o yɔrɔ kɔlɔsiyara mɔgɔw ka tamajɛnw k'a fɔ ko gɔmɛlɛfinma de don bi aw ka laɲini ye mun de ye den ka kibaruya la an ka laɲini tɛ dɔrɔ yɛrɛ u nana ne ba fɛ k'a wele de ko karisa wari di i den bɛ ye olu ye wari minɛ ka da kun mun kan u k'u kun ɲɛfɔ an ye dɔrɔn faamaw ka ɲinini k'o kun na wari minɛ ka da kun mun kan u k'u kun ɲɛfɔ an ye dɔrɔn aw mago bɛ k'a ko tiɲɛ dɔrɔn de dɔn dɔrɔn tant que a sabatira k'a fɔ jira su tɛ bon ko mun b'a la an b'a fɛ ko laɲini de dɔn tiɲɛ ka bange bɛɛ lajɛlen ye o de y'an ka laɲini ye mɔgɔ minnu ye wari minɛ o fo bi olu bɛ yen nɔ sigida la yan wa maa minnu ye wari minɛ o bɛ yen foyi t'u la o bɛ yen nɔ e ka kuma laban ye jumɛn ye ne ka kuma laban ne b'a ɲini silamɛw fɛ k'a ɲini faamaw fɛ an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ko mun n'a nana n'i segera a ko la i k'a ko ɲɛɲini o de bɛ sigida ja nka dɔ dusu kasilen don dɔ bɛ yɛlɛ o la ni ko a ka sigi ɲɔgɔn kan gɛlɛya b'a la dɛ inshallah o don ni ce ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara ne mana a tɛ ɲɛnabɔ an lamɛnw balimakɛ lamɛn nin waati in na aw yɛrɛ bɛɛ y'a faamu k'a fɔ nin ko in tiɲɛ yɛrɛ la a ko gɛlɛyalen don mɛ fo bi a ma kuma kelen sɔrɔ k'a fɔ i bɛ se ka kala turu fɛn min na maa bɛ i yɛrɛ ɲininka adamaden kuturu nin cogoya in na ala k'a yɛrɛ ka ɲɛ o kɔfɛ min ye mali yɛrɛ kɔnɔna na siman dilan usine o kɔni kuma cayalen bɛ bi hali n'a sɔrɔla k'a fɔ usine 3 ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan nka usine 3 bɛɛ lajɛlen ye dunanw de ta ye a yɛrɛ la k'a fɔ maliden dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ k'u bɛna usine kɔni jɔ mali yɛrɛ kɔnɔna na min b'a to siman ko olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni bolonɔbila wala a kabakuru fɔlɔ o dala fangatɛmɛfanga ɲɛmaa yɛrɛ fɛ ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan min sɔrɔla ale ka seereyaw la o filɛ nin ye bi ye donba ye ne bolo sabula da kan maliyɛn usine 2 u ye dusu ta k'a ɲini ka na siman usine ka n'o joya o laɲini o ni gouvernement ka taabolo bɛ taa ɲɔgɔn na sabula da kan gouvernement y'a ɲini ka maliyɛn bɛɛ dɛmɛ maliyɛn bɛ fɛ ka u ka jamana yiriwa an b'a dɔn ni nin usine jɔra ka ban a bɛ kɛ sababu ye ka baara di jokaw ma ani maliyɛn tɔw ma a b'a to fana simanko gɛlɛn bɛ mali jamana kɔnɔ a b'o fana nɔgɔya a b'a to fana siman bɛ sɔrɔ musaka nɔgɔman na a b'a to fana an ka jamana a bɛ yiriwa ka taa o hukumu kɔnɔna na an bɛ ci bila maliyɛn bɛɛ ye minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan k'a fɔ k'u ka na u kɔni ka jamana yiriwa transition ɲɛmɔgɔ kɔni olu kɔni labɛnnen don ka maliyɛn bɛɛ dɛmɛ maliyɛn bɛ fɛ k'u ka jamana yiriwa tiɲɛ hukumu kɔnɔna la ani jɛya hukumu kɔnɔna la ka jeunes dɛmɛ min b'a to bange mɔgɔ bɛ se ka musaka d'u ma nɔgɔya la cogo min na u ka na jamana yiriwa
o madame ne bi depuis transition sigira senga gouvernement bara caman kɛ mun b'a to maliyɛnw bɛ lafiya cogo min na o hukumu kɔnɔna la gouvernement b'o o laɲini kɛ tuma bɛɛ ka maliyɛnw dɛmɛ u ka musaka sɔrɔ mun b'a to u bɛ se ka jamana yiriwa cogo min na parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka kɛ ɲɛfɛ u ka jamana yiriwa mun b'a to mɔgɔ tɔw fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na mais an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an ko mali kura a tɛ ɲɛ fo maliyɛnw yɛrɛ ka kɛ ɲɛfɛla la mun b'a to jamana a bɛ yiriwa. Alabaw maa min kɛra nin siman dilan usine yɛrɛ a sababu yɛrɛ ye ka na jɔ an fɛ yan nɔ ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye seereya min sɔrɔ ka di kunnafonidilaw ma an ka jɛ k'o lamɛn. a ye mɔgɔw wele ka na u ka na accompagner premier pose pierre la usine dayɛlɛ a ye mɔgɔw wele ka na o de la u ka fara an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc min bɛ se ka dɛmɛ don u ka dɛmɛ don aw ye donc pour que an ka se ka usine dayɛlɛ mali tɔgɔ la mali cimenterie usine parce que usine saba de bɛ mali la minnu bɛ ciment dilan mais a saba si tɛ mali ta ye donc an bɛ fɛ ka mali yɛrɛ tɔgɔ la usine dayɛlɛ ni tɔw bɛ ka se ka n'a kɛ fo mali la pour que maliyɛnw yɛrɛ tɛ se k'a kɛ donc o de ye initiative an y'o de ta ka na donc n'a ye ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ni gouvernement ɲɛmɔgɔ ale ni population bɔra k'an accompagner usine bɛ se ka mɔgɔ 150 a b'o ta d'abord o ye depuis exploitation daminɛ sinon o ye direct ye a bɛ tila ka mɔgɔ 500 ɲɔgɔn ta indirectement donc usine fana ni ala sɔnna ma an hakili b'a la ka se fo mɔgɔ 1000 hakɛya ma minnu bɛ baara sɔrɔ usine sababu la usine fana a une capacité de production de 800 000 tonnes tonne 800 a bɛ se k'o de dilan san kɔnɔ k'o produit a joli kasabi bɛ taa sefa wari miliyari 50 ka n'a kunkan fɛ awɔ dɛmɛba banna banque malienne de la solidarité BMS olu de accompagne nin projet na an b'u fo kosɛbɛ. ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. An lamɛnbaaw min ye an ka dɔgɔtɔrɔsow ye a yirala k'a fɔ gɛlɛyaw kɔni caman bɛ yen bi wa n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ a yirala k'a fɔ kiliniki caman bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na minnu tɛ sariya yɛrɛ ka bolo kan nka a yirala k'a fɔ ko minisiri min bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen don kɛnɛyaw kibaruyaw ko ani saniyaw ko ma ale kɔni ye hakilijagabɔ kɛ ka taa wasaden ladegew ɲɛkɔrɔ sariya dɔw kɔni taara min b'a to perepelatigɛ dɔw bɛna di kɛnɛya yɛrɛ a lasaniyali kɔni kan nka umaru tarawele ale ye damakasi kan kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la sogonikɔ dɔgɔtɔrɔso baarakɛla dɔw kɔni ma ka yira k'a fɔ waleya dɔw taara ka ɲɛsin ale ma a ma se k'a faamu cogoya si la a kɔni ka seereya bɛ an bolo yan aw bɛna lamɛn o kɔfɛ an bɛna taa sogonikɔ fana dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa minnu bɛ yen ka t'u ɲininka nin ko in kɛra kɛcogo jumɛn na olu ye faamuya jumɛnw sɔrɔ a la min sɔrɔla an balimakɛ yɛrɛ da fɔlɔ an ka jɛ k'o lamɛn. n tɔgɔ umaru tarawele n bɛ bɔ yirimajɔ kuluda la gɛlɛya min ye sɔrɔ o ye an ka dɔgɔtɔrɔw ka gɛlɛya de ye et puis n kelen tɛ mɔgɔ caman tun bɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sogonikɔ CCRF la muso bɛ jigin yɔrɔ min na n taara ni muso ye jiginni yɔrɔ la 5 heures wagati an sera ye sani muso ka jigin fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ muso dɔw bɛ yen u nana ne ni min taara ko o ka wari di ko fura dɔ kan ka san bon fura in ko o ye 1600 ye o ye ne tanti ye o ye wari in d'u ma u taara fura kɔni dɔ kɛ muso la u ma taa fura kɛ muso la an tɛ fɛn dɔn o yɔrɔ la an tora o kɔnɔna la kɔsa fɛ tuguni u nana an wele o kɛra 9 heures wagati ko muso y'a yɛrɛ sɔrɔ ko nka ko machine dɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ye ko ni den kunbayara kosɛbɛ ko de bɛ olu dɛmɛ baara la ko o kɛra sisan ko ne ka 6000 sara parce que o machine farala baara kan ne ko ma n ko ne balimamuso n ko n y'a faamu n ko ni ala ka jɛ n ko mais n ko 6000 in n ko papier jumɛn de b'a la sɛbɛn min b'a la n bɛ fɛ ka o de dɔn parce que n b'a kalama jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira n na k'a fɔ jiginni bɛ kɛ sarati minnu b'a la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la kiliniki tɛ jamana ka baara yɔrɔ de don o y'an bɛɛ lajɛlen jɛ ye n ko o sariyaw n ko an ka to o sariya kɔnɔ n ko mais comme aw b'a la ka insister parce que u b'a la ka taama kɛ nɔfɛ fo muso in dɔgɔya yɛrɛ ko n ye mɔgɔ lankolon ye n k'a ma n k'a kana mɔgɔ dɔgɔya i tɛ mɔgɔ min dɔn ko non ko ne tɛ foyi ye ko chauffeur jalan n ko que problème foyi t'a la n ko mais ne kɔni tɛ wari di aw ma 6000 ne tɛ se k'a di aw ma yan ni papier t'a la et puis papier min b'a la fɛnɛ n tɛ 6000 d'aw tigɛ a bɛ papier kɛ k'a di yan n bɛ taa sara guichet la k'u tɛ papier di bon an nana ga ɲɔgɔn na ne ma wari di o kɔfɛ u nana ordonnance dɔ kɛ k'a di ko n ka taa fura san n taara o fura san fura in nana fura ma kɛ ne muso la fura in nalen komi ne n'u ma ɲɛ wariko la sisan directement fura nana di u ma maga fura la ne y'a d'u bolo ma u ma sɔn ka fura kɛ ne muso la u ye fura in suɲɛ k'a bila u kun min yɛlɛnna o kɔfɛ o nana ko bɔn ko fura dɔ kan ka kɛ ne ko n ko ordonnance dɔ tun kɛra ka di an ma n ka y'a fura san an nana fura in ɲini a ma ye muso fana ko fura ma k'ale la wa dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen an kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sabali jamana in kɔnɔ an bɛ étape min na nin tɔɔrɔ minnu bɛ an kan surtout dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna ne yɛrɛ ɲɛna ala de ye n seere ye mɔgɔ dama min bɔra a muso jiginni ka boli ka bɔ yɛrɛ ka taa 6000 ɲinini na fanw fɛ
ala de b'a hakɛ dɔn wa dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna suguni kɔ n'i donna ye kaba jiginni kɛ yɔrɔ kɔnɔna wagati bɛɛ lajɛlen na kungo de don nin t'a fɔlɔ ye ne la parce que ne muso ka accouchement bɛɛ bɛ kɛ yen ne ta o ta gɛlɛya de bɛ yen mais ne t'a sara parce que ne b'a dɔn kan ka taa fan min fɛ kuma n bɛ welewele min kɔni da jamana ɲɛmɔgɔw ye ani aw journalistes ye a ka kuma u ka suguni kɔ CCRF u k'a ko u k'a jateminɛ kosɛbɛ sinon vraiment a tɔɔrɔ ka bon sigidala mɔgɔw kan jamana in n'i y'a ye tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ an kan an kanu tɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que n'i sera administration fan o fan tɔɔrɔɲɔgɔn kelen de b'i ɲɛ ye maa min bɛ k'e tɔɲɔ yala e b'o kanu wa est ce que hali ni maa ko k'a bɛ kojugu se o ma ni e bɔra o kalama i bɛ se k'a ladɔnniya wa i t'a kɛ a tɛ ko diya i ye wa e ka kɛ ala deli a ka hɛrɛ la k'a sababu kɛ o bɛ ka tɔɲɔ min da an kan an dun ka impôt ni an ka taxes de b'a la ka kɛ k'u sara. Kulubali i ji t'a la.